Radio Klédu à Bamako et Koulikoro, 101.2 MHz. Ici Radio Klédu, c'est tout au monde à vos oreilles. Tonton Lamini, a baara ko ɲuman kɛ, Tonton Lamini. Tonton Lamini, a ye ko ɲuman kɛ, Tonton Lamini. Lamini. Lamine, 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 Klédu Lamini jo. A bɛ kuma la radio sarama la, tonton bɛ kuma sara de la, tonton bɛ tilɛkɛsɛ fɔ. Ala ka barika don émission, Ala ka barika don yɛrɛ la, Ala ka i sɔn i bɛ min ɲini, Ala ka i bɛ min ɲini nɔgɔya, tonton Lamini fo n ye. Lamini, Lamini, a ye ko ɲuman kɛ, tonton Lamini. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton, tonton. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton ka tonton A ye ko ɲuman kɛ. Tonton Lamini. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton MBK. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton Cheki. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton, tonton. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton Moussa. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton Alifa. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton ATT. A ye ko ɲuman kɛ. Tanti Lobo. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton. A ye ko ɲuman kɛ. Tonton Sisi. A ye ko ɲuman kɛ. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ma ɲinɛ. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ma ɲinɛ. He baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ma ɲinɛ. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ma ɲinɛ. A y'o dilan ŋɔnibɔ la, mɔgɔ t'i ka ŋɔnibɔ ye ni ma ɲinɛ. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ma ɲinɛ. A jurubɔ yɔrɔ le, e kɛlen ŋɔnibɔ ye n k'i tɔɔrɔ la. Baba mazale. Mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. A tɛ kun Burama le, mɔgɔ t'i ka sijɔti ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. A Mali soma lo, mɔgɔ t'i ka soma ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. Ee baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. A Musafa Jalo le, baba Faramana, mɔgɔ t'i ka soma ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. A Jaraka Selu le, Gawa Nkumi, mɔgɔ t'i ka soma ye ni ma ɲani. Baba mazale, A Baɲɛ masa, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. Ko Umaru Sanogo le, mɔgɔ t'i ka soma ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. Sikɔrɔni Bini le, mɔgɔ t'i ka soma ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. Bakariba Semara le, Banaba kɔnɔ, mɔgɔ t'i ka donso ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. Jatigila Sama le, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. Ka Mali moriw lo, a Mali kerecɛn lo, a Mali donso lo, a Mali waritigi lo, a Mali dɔnniba lo, a Mali commerçant lo, a Mali kamalen lo, a Mali sungurun lo, a Mali senkola lo, a Mali sɔrɔsi lo, gendarmeya jala la, polisiya jala la, direction sɔrɔ la, gendarmeya jala la, coloneliya jala la, capitaine jala la, mɔgɔ t'i ka masa ye. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. E baba mazale, mɔgɔ t'i ka sɔrɔsi ye ni ma ɲani. Baba mazale, A Baɲɛ masa, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. Wa i ɲɛ filɛ walijuya la, mɔgɔ t'i ka waliju ye f'i ka ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. A jurufɔ yɔrɔ le, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. Mundugula bilo le, mɔgɔ t'i ka ŋɔnibɔ ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. A Toba Sedu le, mɔgɔ t'i ka karamɔgɔ ye ni ma ɲani. Baba mazale, mɔgɔ t'i ka masa ye ni ka ɲani. E baba mazale, dondolo a Burukina dondolo, Côte d'Ivoire dondolo, la Guinée dondolo, Sénégal dondolo, Farafina dondolo, Farajɛla dondolo, Farafina sɔrɔsiw, Farajɛla sɔrɔsiw, mɔgɔ ti kɛ masa ye. Mɔgɔ ti kɛ masa ye. E baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A sirima ɲalo le, ka bɔ Filadon, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. O Moribo Jalo le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. E baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A ŋɔnifɔ baba le, a Fode Musa bo, Fode Musa Siribe bo, a Buwa Jakite bo, a Musa Jago bo, a Burama Kulubali bo, a Musa Jago le, a Mamu Dabe bo, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A kɛkɛ balo le, ka bɔ Segu, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A baba masa le, A ba ɲɛ masa, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A Jakite Bali le, ka bɔ Jikɔrɔni, mɔgɔ ti kɛ donso ye. A baba masa le, A baba masa, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A Cɔmɔgɔ Dunbiya le, ka bɔ Jikɔrɔni, mɔgɔ ti kɛ numu ye. A baba masa le, A ba ɲɛ masa, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A Sɔgɔɲɛ Kase le, ka bɔ Sɔgɔɲɛ, mɔgɔ ti kɛ numuden ye. A baba masa le, A ba ɲɛ masa, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A Sɔgɔɲɛ Famori le, ka bɔ Sɔgɔɲɛ, mɔgɔ ti kɛ soma ye. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A Jobugu Jigi le, ka bɔ Jobugu, mɔgɔ ti kɛ laturu dɔn. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A Sirima Ɲalo le, ka bɔ Filadon, mɔgɔ ti kɛ numu ye. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. E baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A baba masa le, A ba ɲɛ masa, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A Burama Kulubali le, mɔgɔ ti na studio sɔrɔ. A baba masa le, A ba ɲɛ masa, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A Mali gendarme, a Mali sukoro lo, a Mali sɔrɔsiw lo, a Mali polisiw lo, a Mali douanier lo, a Mali sɔrɔsiw lo, a Mali donso lo, chrétien mɔlen lo, a Mali mɔri lo, Mamudu Digo le, Usumane Teribu le, mɔgɔ ti kɛ morikɛ ye. A baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. E baba masa le, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A baba masa le, baɲɛ masa, mɔgɔ ti kɛ masa ye. A bɛ bolola, a bɛ bolola ko don. A naminamina, a ba namu ma deli kumakan ɲɔgɔn na. K'a janya fɔlɔ jɛnjɛ k'a sɔnni kuma jɛ. Ka sɔgɔɲɛ banba n'o le, ka famori fura wale wale. Magangara ni visi masada nganguru. Eh, ni tura tu jura juru fayala tura ni tura tu jura tu kuma jɛ so sari ni nɔmɔ. Jaga ne ni bama ye ɲɔgɔn na sɔgɔɲɛ kɔnɔ. Jaga ne ni sɔgɔɲɛ bamari ye ɲɔgɔn na jala denkɛ. Jaga kɔni ma denkɛ. Jaga fasuma denkɛ, ngɔnkɛ denkɛ. Jaga soyiri denkɛ, gwanzun denkɛ. Jaga Jaga famori n'a bɛ turu la ten dabi la dɛ. Jaga ne ka jeliso ɲɛmɛ dɔn. Jaga famori lɛ. Jaga wuli ka bɔ i muso kɛrɛfɛ sunɔgɔ la ɲɛjugu ɲuman. Maa ye kɛnɛ ka jɛɲɔgɔn lamɛn dɔɔni dɔɔni. Jaga famori lɛ. Maa jɔn tɛ fɛ mɔgɔ ye k'i ye sanutigi, jɔn tɛ fɛ mɔgɔ ye k'i ye waritigi ye. Jaga f'i ka jɔn dɔn k'o kɛ manden ni wasolon dɛ. Jaga famori lɛ. Jaga ne bɛ n ka jɔn ɲɛgɛn kɛ yan siranko tɛ n na dɛ. Jaga famori lɛ. Wa e bɛ ne ka jɔn dɔn a siranko fana tɛ n na dɛ. Jaga an bɛ ɲɔgɔn dɔn dɛ. Jaga famori lɛ. Maa nin kɔnifɔ moriw y'an nkalon tigɛ ka da i la. Jaga n'an y'a ɲɔgɔn sɔrɔ lahara. Jaga kiti bɛ k'an ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛjugu ni ɲuman. Jaga ne tɛ nkalon da i la fo ka diɲɛ ban dɛ. Jaga famori ka dɔnni kɔni tɛ tulonkɛ ye ka bɔ sɔgɔɲɛ kɔnɔ dɛ. Wa ne kun fɔ ɲɔgɔn ye famori ye. Wa ne kun fɔ ɲɔgɔn ye famori ye. Wa ne tila ni ɲɔgɔn ye famori ye. Wa ne jɛ ka ɲɔgɔn ye famori ye. Jaga famori n'a cɛ bɛ caman kɛ. Jaga paransa kɛlɛ ma diya dɛ. Jaga nkɔnifɔ babalen. Jaga famori ka burukina kɛ burukina jara famori la. Ka kɔrɔwɛrɛ kɛ kɔrɔwɛrɛ jara famori la. Jaga famori tɛmɛna ka taa paransa. Jaga paransa kɛlɛ wulila paransa. Nka famori ka mali ɲɛw caman kun bɔ paransa na. Jaga a mana sigi todun yɔrɔ la ko an bɛ kɛ ma nkalon kuma gansan. O ye todun yɔrɔ kuma o ye soni kuma cɛ. Kɔntɛ a mana ɲɔgɔn sɔrɔ kemugu ni kisɛ cɛra soni kuma cɛ. Jaga cɛkɔrɔ dɔ bɛ biri dɔ kɔfɛ dɛ. Wa famori ka cɛ n tɛ tulonkɛ ye ka bɔ sɔgɔɲɛ kɔnɔ dɛ. Jaga dibiba denkɛ. Ni ka jula mɔtɛ nagawalen t'a jula. Maa yɛlɛ yiri sɔrɔ mɔni ala jigin i banna diɲɛ so. Jaga jalolo saya kɛ diɲɛ kɔnɔ nka mɔgɔ ɲɛmɔgɔ saya diɲɛ la wale kɛlɛ fama ye baba ala tɛ dɔn dɛ. Jaga famori lɛ. Ka bɔ paransa kɛlɛ la ɲɛjugu ni ɲuman. Ka taa ɲɔrɔn sigi la ɲɛjugu ni ɲuman. Ka kɛ nafolotigi ye ten bɛɛ ɲɛna. Ka miliyɔn caman sɔrɔ fo ka se miliyari. Ka denmisɛnninya kɛ ɲɔgɔn bolo. Ka bilakoroya kɛ ɲɔgɔn bolo. Ka sigi nɛgɛ kan sɔgɔmada kelen. Ka muso furu ɲɔgɔn bolo. Jaga min si bilan kelen. Jaga min da bilan kelen. Nka famori bɛɛ ka cɛ n tɛ tulonkɛ ye ka bɔ biladugu kɔnɔ dɛ. Ka bakɔrɔ ka kalanden nɔ wele ka bɔ cɔribugu kɔnɔ. Jaga bakɔrɔ ka kalanden y'i ye dɛ. Nka bakɔrɔ fana ka kalanden ye n ye dɛ. Jaga famori lɛ. Jaga min hakili jigin koba kelen n'a sɔnni kuma cɛ. Maa e bɛ taa laturu kɛlɛ bakɔrɔ fɛ san min na ɲɛjugu ni ɲuman. Jaga an y'a ɲɔgɔn lasu. Jaga ne ko an ka taa dɔɔni ɲini. E famori ko k'i mago tɛ dɔɔni na. Jaga k'e ta ye nafolo ko ye sɔnni kuma cɛ. Jaga o kɛra ɲɔgɔn ɲɛna. O fɔlɔ n'a fɛn min na sɔnni kuma cɛ. A ka jinɛ kunsigi tɛ nin kɔnɔ ni mɔ tɛ tɔgɔ sɔgɔ ye. Jaga bakɔrɔ ka laturu ko in kun tɛ tulonkɛ ye ba cɔribugu kɔnɔ dɛ. Jaga famori lɛ. Ka ɲɔrɔ ɲaɲɔ kɛ ɲɔrɔ ɲaɲɔ kiri jari la sɔnni kuma cɛ. Nka n bɛ jaɲɔ dɔn cɛ o ɲɛ kelen f'i ɲɛna kelen kelen kelen. Ka donnɔnkɔ la funankɛnin cɛbɛri da wele guwanɛgɛ wele. Jaga ne ngoni banyo kodo tunna kwa nege tununa. Jaga ne tla nindar do tunna kwa nege tununa. Wa samuka kala ne do tunna kwa nege tununa. Jaga kardo tle kuno ma jaha serbuguda. Jaga nama furu bani mama jalo, wanya kami ni ngoro ni fabale koro, jaga kuna mende suru banya nama, jaga nyana mak mina kola naga yara, masunguna yala mila kuapolo fa yara mila babolo fa yara mila, ma koko ma yala doro la wasolo tani ma yala doro la wasolo fa ala ni kumakan numa, famari mema yala tile danguna wasolo ngoni ba kono ratna ngoni ba yala ndunu nala, jaga famari ni su famari ni ulala, masonya famari. Jaga beladugu to nani beladugu bwada la sunu kumaje ka janyo do ni ma janyo dongo ka sunu kumaje masaju utito nguru ni utito jina utito wodla utito da ma e famari ya janyo ho ka yoro chamano na jaga famari le jaga beladugu to nani beladugu bwada la nyu ni ma ka komo ko wolon langa sangale kono sunu kumaje jaga ne ma to korte kala la nyu ni ma jaga janyo jurte nyekala mi ki beladugu ni sego jaga famari ne ka dogo wolon langa sangale kono nyeju ni ma jaga ne ma to gwangale lo beladugu kono jaga juru janyo jurte nyekala mi ki beladugu ni sego da jaga famari trawale ka komo ko wolon langa sangale kono sunu kumaje jaga ne ma to korte kala la sunu kumaje jaga janyo jurte nyekala mi ki beladugu ni sego da jaga famari ni su. Ayiwa ni famori ni su Modibo ni tile. Fode Musa Sidibe ni tile an ka fɔlisen in ka di a sinsinnen a bɛrɛ k'a bɛrɛma bɛn k'a cun k'a sumaya. Fɔlisen in nin ye fɔlisen jumɛn de ye? A bɛ fɔ nin ma ko janjo. A janjo de ye nin ye. Nin ye janjo de ye. Wula janjo. Wula janjo. O ni jeliw ka janjo tɛ kelen ye. Wa mo dɔ tigilen misiri la e ma lɔnniya kɛ. N'an sɔgɔ sa. Fo ka fɔ cɛ min ye a cɛbakɔrɔ dafalen don. Aa Modibo nin cunnen don dɛ. Nin wula janjo ba. N'i y'a mɛn ko janjo nin ye janjo de ye. Nin de ye janjo ye wula janjo. Nka maa min yɛrɛ ye nin janjo yɛrɛ créer diɲɛ kɔnɔ ko bɛɛ y'i sinsin ka kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛn wasolon kɔnɔ o ye ne karamɔgɔkɛ n'o ye Yɔrɔ Sidibe ye. Han. A kɛra maninkala donso dɔ de tɔgɔ la ko Isa Keyita. A Isa Keyita ni donso ɲɔgɔn kun taara kungo kɔnɔ ala y'a kɛ Isa Keyita de tununna. A tile 7 de kɛ kungo kɔnɔ. Ka tunu. Wala ji t'a bolo dumuni t'a bolo foyi foyi t'a bolo. Ka tunu mɔgɔw la ten. Kosɛbɛ. Donso bɛ tunu koyi. Ɔ yɔrɔ fana yaalatɔ o fana tun bɛ yaala la ale fana yaalatɔ ale de taara bɔ a kan ka se k'i bolo da a kɔrɔ fo k'a ɲima tigɛ. Kɔni ta a tun bɛ saya ni balo da. A taara a binnen dalen de sɔrɔ. Kosɛbɛ. A dɛsɛra. Ala tɛ kuma. Kɔngɔ ni minɔgɔ fɛ. Kosɛbɛ. O ye kungo kɔnɔna sugu jumɛn de ye? Kungo kɔnɔna dun ka bon. Wulaba bɛ yen koyi. N'i bɛ kungo dɔn est-ce que n'i bɛ kungo dɔn jiko ni dumuniko kan k'i dɛsɛ ka taa se o degré la? Kosɛbɛ. Aw bɛ ka kungo fɔ cogo min na. Kosɛbɛ. O bɛ kɛ mɔgɔ la. Ne tɛ kungoba dɔn. Mais kungodennin minnu bɛ Bamakɔ lamini na olu tɛ se ka wele kungo. Nka hali kungodennin minnu bɛ Bamakɔ la yɔrɔ o bɛɛ u y'o bannaw yiri ninnu bɛɛ tigɛli la k'a kɛ lɔgɔ ni charbon ye. Kungo kɔnɔna yɛrɛ tɛ tuguni parce que i bɛ se ka 2 kilomètres kɛ hali ni sa tɛ bɛn. A ne yɛrɛ kɔni n dabaliban ye ne minɛ dɛ. Ko nin ye kungo kɔnɔna ye i bɛ 2 kilomètres tagama i ni sa tɛ bɛn. Fosi. I ni zonzanni tɛ ɲɔgɔn ye i tɛ jugunin dalen ye. A non non ko wula taara. Non wula taara yɛrɛ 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 yɛrɛ. Ɔ bon maintenant o mana tagali bɛɛ i bɛ to ka bɛn ni yiriden dɔw yiri dɔw ye den bɛ yiri minnu na fɛn minnu n'a ɲɔgɔnnaw. Bon donso dun bɛ wula kɔnɔna dɔn cogo min na o bɛ se ka taa bɔ ka bin a ma ji bɛ yiri min na parce que i tɛ ji ye ɲɛ la mais yiri dɔ bɛ ji matarafa dɔ tɛ ji matarafa. Bon aw dun bɛ wula kɔnɔna dɔn. N b'a dɔn ni n ye nin furabulu in tigɛ ni n tora k'a ji susu a ka ca ala fɛ minɔgɔ tɛ taa nin ye. Ɔ binbulu dɔ bɛ yen ni n y'o tigɛ ɔ a ka ca ala fɛ kɔngɔ yɛrɛ t'i minɛ. Ka kɔngɔ t'i minɛ. Ɔ ka taa donso bɔ k'a bin. O bɛ kɛ o parce que nin bɛ jiribulu bi ji min na ko mako ɲa, a hakɛlamani ko don. Sinon n'a kɛra k'a tɛ dabila ye, a laban a b'i ka suɲɛ. Donsoya de bɛ ten. Ɔ sinon n'i y'a jateminɛ i komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na, yɔrɔ jiriw tɛ kelen. Sinon donsokɛ ka nkarobolo to kungo kɔnɔ, ji minɔgɔ man ɲi ka donsokɛ dɛsɛ o. Nkarobolo, voilà, o ye nkaro ye. Donc o n'a ɲɔgɔnna siw caman o ka ca kungo kɔnɔ. Nka i komi n y'a fɔ cogo min na, a hakɛlamani ko don. Ni maa min tɛ sufi ye, ni i m'a tunu cogo o cogo, ni sufiw yɛrɛ tɛ, mɔgɔ baara tɛ se ka kɛ jiribulu ye ten koda ye koda ye. Non non non, sufiw dɔrɔn de bɛ se k'o kɛ. Ɔ o ye Ala yɛrɛ fana ka fɛn, a bɛɛ ye Ala ka ko ye dɛ. N'i ma yiriden ye, voilà, e n'a lili kɔni ye. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Nka n'i tununna, k'i tununna yɛrɛ, hali e t'o ye. Hali t'o ye. Ayi non. K'a sɔrɔ i bɛ yɔrɔ min na, a bɛ yen dɛ. Mais e ɲɛ t'o ye bilen. I hakili t'a ye. Nkaro yɛrɛ e t'o ye. I hakili de t'a ye. Voilà, hakili t'a ye. Ɲɛ b'a ye, hakili t'a ye quoi. Voilà. Parce que o y'a sɔrɔ e sen dara kala min kan sa, o ye e yɛrɛ ka kala de y'i bolo sa. I bɛ taa sa dɛ. Fo ni marakaw ɲɛn'i ma sa o yɔrɔ la, ko n'o tɛ. Wa i b'a sɔrɔ i tɛ taa yɔrɔ jan koyi. I tɛ yɔrɔ jan yɛrɛ. I bɛ munumunu. I bɛ ka munumunu de. I bɛ kan ka munumunu de. I b'a sɔrɔ a caman na, a bɛ kan ka munumunu 5 kilomètres kɔnɔ quoi. N'a taara tan, a bɛ munumunu, a bɛ tila ka taa tan. A t'a yɛrɛ ye. A t'a yɛrɛ ye. A t'a yɛrɛ retrouver fiyewu. N'o tɛ Bayɔrɔ b'a baro bɔ cogo min na, ale sɔrɔla ka donsokɛ in tɛbɛlɛ tɛbɛlɛ fo k'a bɔ kɔrɔ, ka laban k'a ɲininka k'a faso dɔn. Kurusalenka de don. A fa tun kan ka kɛ Kurusale dugutigi ye. Ale yɛrɛ bɔra labanna ka bɔ nɔ ka kɛ Kurusale maire ye. Mais sisan a kɔni tɛ maire ya la, nka hali sisan a balolen bɛ yen. I y'a faamu dɛ. Donc janjo de fɔra ale ye fɔlɔ fɔlɔ Wasolon nɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya nɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ. Nka yɔrɔ de y'a tununi in nɔfɛ yan. A tununi in nɔfɛ. A bɔra ko gɛlɛn dɔn. Tile 7. Ja janjo kan ka fɔ ne yɛrɛ ye o. Ayiwa, an ka to ka taa ɲɛfɔ. Modibo, sen wɛrɛ ŋɔni bɛ na. Ayi, an ma to. Ayi, sen wɛrɛ ŋɔni bɛ na. An ma to k'a ɲɛfɔ fɔlɔ. Ŋɔni bɛ na. Ni tununi de y'a to janjo fɔra ale ye, mais janjo. Donc e fana tununna quoi. Ni ko dara ne kan, n bɛ ka tuguni. Mais non, n'i bɔra i fagako la. Ne de garisɛgɛ ma don yɔrɔ la, n'o tɛ. Yɔrɔ tun bɛ fɛn fɔ ne ye min ka bon ni janjo ye. O ka nɔgɔn, ayi o ka nɔgɔn. Modibo bɛ yan o. Awɔ, wele bɛ taa dugutigiso la. A tɛ bɔ dugutigi k'i kun da kogo la. An bɛ Bayɔrɔ wele kɛ. Dieu. Mais mun de bɛ mɔgɔ tunu nin cogo nin na? Parce que a filɛ ka tununi min fɔ nin ye. San 2 kɔfɛ Jɛnɛ dugu kɔnɔ ne tununa. O bɛ kɛ o. Mɔgɔ bɛ kun i siso kɔnɔ. I siso. I ka dugu yɛrɛ kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ kun i siso kɔnɔ. Ko san 2 kɔfɛ n tununa Jɛnɛ dugu kɔnɔ. Ja i bɛ ka munumununi min fɔ, e bɛ ka nin bɛɛ ɲɛfɔ ne ne. E ɲɛ b'i yɛrɛ ta la. Non, n bɛ k'a imaginer n tun bɛ tununi kɔnɔ min na Jɛnɛ kɔnɔ. Voilà. Ala Sankore yan fan fɛ, Jɛnɛkaw bɛ Jɛnɛ Sankore yɔrɔ dɔn. Ne de taara yen, mais ne ta kɛra sufɛ de. Mun ye n tunu? N tagamatɔla bɔra n terikɛ fɛ yen ko n bɛna so sisan Joboro. Ne de nana bɔ kaburudo kan. Bon, kaburudo dugu 23h yan fan ninnu fɛ. Bon, kalo yelenba bɛɛ. I b'a dɔn kuran yelen kalo yelen tunu. Ne yɛrɛ tɛ kalo yelen yela Bamakɔ tuguni yɛrɛ. Kuran yelen y'a tunu, mais n'i bi yɔrɔ jan ninnu na, kuran yelen man bon yɔrɔ min na, kalo yelen ka di sa. Ka di trop. Ɔ kalo yelen de kɛra ne bɛ ka na ale, n bɛ n ka sira kan dɛ, n bɛ n ka sira dɔn. Baasi foyi tɛ n na. Ɔ kalo yelen de taara i jɔ yiri dɔ ni fɛn dɔ cɛ. Ka sin k'o kɛ mɔgɔ fɛn fasɔn dɔ ye. E ɲɛ kɔrɔ. Ne bɛ ka nalen, fɛn in fana bɛ nalen. Ni ne ye n jɔ, a b'a jɔ. A b'i jɔ. E ye sira yɛlɛma. E ye karafe yɛlɛma. Ni ne ye n kɛ tan. Wa hali ni ma fara k'i su a fana b'a su. N'i y'i bila a b'a biri. Ni ne ye kun kɛ tan, a fana b'a kun kɛ tan. Voilà. Ni ne ye n kelen pe. Bɔlɔn-bɔlɔn kɔnɔ. Ne ye kɔfilɛ, ne ɲɛ tɛ mɔgɔ la. Ne ɲɛsinnen bɛ yɔrɔ min na, mɔgɔ tɛ ka n'a ye. Bon, fɛn in dun jɔlen bɛ ne ɲɛ de. Ehe, ne ye n yɛlɛma. Dayi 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 dayi. Ni ne ye bɔlɔ min ye, ne bɛ fara o fɛ. Mun de nana tɔ juguya sisan? Ne ja ne senkan bɛ ka kɛ eko ye ne kɔfɛ quoi. Ja bɛ kɔ. Yɛrɛ ɲini boli to ye sa. Ne ye heure kelen kɛ, ne bɛ ka munumunu, ja ne bɛ ka munumunu kaburudo in la. Fɛn in de bɛ ka ne pousser, a tɛ ka ne bɔ nɔ la, ja ne bɛ ka kaburudo munumunu. Ala, ne ni cɛkɔrɔba in bɛ taa ɲɔgɔn bɛ, n bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba nin ye, n'a bɛ ni la halisa, Ala ka si jan kalifa. Ne de nana fɔra ko ko jɛnɛka kan na, mun de kɛra? E bɛ fa de b'i la wa? Mun de b'i nɔfɛ? Ne ko ko fɛn dɔ de bɛ ne nɔfɛ. Ko e mun fɛn ye? A filɛ e yen fɛ, ko ale ɲɛ tɛ foyi la. I t'i jɔ i k'i hakili sigi wa? Ne ye n jɔ ka n hakili sigi. Ko e bɛ bɔ min? Ne bɛ bɔ Joburu. N ko ne nin y'a heure kelen de ye, ne bɛ ka munumunu. A yɛrɛ y'a dɔn ko ne nilabana pewu. Ouais, tɔsi t'i la. Pour que ne bɛ ka min fɔ dalateliya la nin ye, o ka se ka tugu ɲɔgɔn na, ne k'o faamu. Ɛ Ala. A fɔ ka di bi. Cɛkɔrɔba ye ne lasigi yɔrɔ de la ka kalan dɔ kɛ ne kunkolo kɔnɔ, ne ka n hakili sɔrɔ. Ne ye disi fiɲɛ fɛn na tugu a ka sɔrɔ ka ne tugu a kɔ. An ka taa misiriba kɛnɛ kan. Depuis an ye misiriba kɛnɛ ye dɔrɔn, n ko non, n ko n bɛ so yɔrɔ dɔn. Ja ne bɛ munumunu na yɔrɔ min, a n'o yɔrɔ in, n ma da la hali n'a bɛ 60 mètres bɔ. I tɛ se ka taa yɔrɔ jan o. I tununna Ture. N barasa kan ka fɔ ne fana ye dɛ. Moro, o bɛ Moro bolo dɛ. Moro, janjo bɛ fɔ dɔ ye, marasa tɛ fo ye. Awɔ, ayiwa, o fana i da filila. A fɔ janjo. Ayiwa, n'Ala sɔnna. Fode Musa Sidibe, ne foli b'i bolo. Foli bɛ n bolo. Ka foli se donso den n'a ba ma, k'an karamɔgɔw fo, ka kalandenw fo, ka donsomusow fo, ka ne yɛrɛ ka nɛgɛsiɲɛ fo, n'o ye Madi Keyita ye, n'u b'a fɔ a ma Jos n'a bɛ Segu. Ɔhɔ, ani Biri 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 Kulibali, n'u b'a fɔ a ma Segereje, n'o bɛ Marakala. Olu yɛrɛ ne ka ne yɛrɛ ka ŋɔni fɔ, ne yɛrɛ ka nɛgɛsiɲɛw ye. Ne bɛ ŋɔni fɔ, olu bɛ nɛgɛ siɲɛ. I ka kalandenw. Ɔhɔ, n ka kalandenw. E ka ko min dabaliban bɛ ne na, e ka nɛgɛsiɲɛ si tɛ Bamakɔ yan. Ayi. A bɛɛ bɛ Marakala. Komi duga nan da b'a bolo. A fɔ duga nan da b'a bolo quoi. Ale ma n'a ka gɔni fɔli daminɛ dɔrɔn, ale n'a ka gɔnibara kɔni bi yan. Mais nɛgɛ fɔ ninnu kɔni bi. Olu bɛ wulajan fɛ, mais n'a mago jɔra ɲɔgɔn na. N'a mago jɔra, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ. N'o tɛ ne ko n ko ni concert girinna ka to ka d'e ma sisan. Vraiment, ah non, a bɛ gɛlɛya dɛ. A bɛ gɛlɛya. Donc ka Marakala ka bɛɛ ka foli fɔ o la, ka Ba Jara fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kirango, ka an ka directeur fo, radio directeur ni Malicom directeur, k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn. K'a fɔ fana ko radio Jamakan, n'o ye Marakala radio so dɔ ye, min bɛ an ka baro in lase. K'u ka Marakala ye. Marakala ye. Radio in tɔgɔ? Jamakan. K'an bɛ Jamakan a tigi fo fɔlɔ. Sagara, Ablaye Sagara. A directeur fo. A technicien, an bɛ foli daminɛ olu la. Technicien. Radio technicien de ye radio ye dɛ. Aw minnu bɛ kuma la, aw ɲɛ bɛ minnu na, aw tulo bɛ minnu na, o tɛ. Olu tɛ. Dɔ wɛrɛ bɛ kɔfɛ. Karamɔgɔ, u bɛ studio démonter k'e to kuma la, auditeur t'a kalama. Ka studio démonter ka fili bɛɛ da kɛnɛ kan. E bɛ i ta kɛ u ye lajɛ, u bɛ ka bolo don radio nugu kɔnɔ, u bɛ k'a tɛgɛ tɛgɛ k'a tugu tugu ɲɔgɔn na. E ta ye kuma dɔrɔn de ye. Ko technicien bɛ fo, radio bɛɛ technicien bɛ fo, ɔ ka sɔrɔ ka na s'a kumakɛlaw ma. Voilà, voilà, ni Ba Jara k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn. O radio san 20 ɲɛnajɛ de ye sibiri nata ye. Dɔ kɛra. San 20? San 20. Dɔ kɛra. U ka san 20 ɲɛnajɛ ye sibiri nata ye. Ɔ ko ka dugawu k'u ye. Ala ka don hɛrɛ. Ala ka bɔ hɛrɛ. Ala ka donsokɔrɔsiw dugaw la. Ala ka donsow ka dugaw minɛ u ma. K'u yɛrɛw bɛnbaw ka dugaw minɛ u ma. Awɔ. A dugawu nin ka di. N bɛ tila ka na kuma d'i ma, i bɛ donso dugawu, aw bɛ donso dugawu kɛ. Modibo. N da sɔgɔ. Ne ka dankun n filanan dankun na a bɛ yen. Jara Dunbiya. So. So. I ka so. Ɔ tɛ Jara Dunbiya. Jara Dunbiya de. Jara. A Jara Dunbiya. Voilà. Ɔ Jara kini tile. A daminɛna. A daminɛna ta don. K'a daminɛna. A ka fɛn bɔ a kunna k'a cɛsiri. Ne ni Jara, ne b'a dɔn mɔgɔ min senna ka di. Jara kɔni cɛsirilen don k'a sigi. N'aw ko yen fɛ low. Ne n'ale de bɛ bɔ. K'a ni tile. A n'a kɔrɔmuso n'a dɔgɔninw bɛɛ. Nana Jara. Foli b'i bolo. Awɔ, foli bɛ yen. Tonton Lamini. Komi an bɛ lamɛnbaa cɛ ni muso bɛɛ fo, ka donso den n'a ba fo, ɔ ka bɔ yan fɔ faso kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya Bɛlɛdugu kɔnɔ, Jijɛ ni Kɔlɔkani, a donso n'a somaw ka bɛɛ lajɛlen fo. U ka yamaruya kɔnɔ, an sigira dankun siraw da. Nka buna hadamaden, ma nin mɛn, ma nin ye, ma mɛn si la de. N'i ya si sɔrɔ, i bɛ ko caman ye. I bɛ ko caman mɛn. Ala yɛrɛ ka masaya kɔnɔ, kununko filamuso dɔ taara n furu siri ka n kɔɲɔbɔ. K'i furu siri k'i kɔɲɔbɔ kɔni tiɲɛ na n sɔnna nin ye sila yɛrɛ yɛrɛ. Dangaden min da yɛrɛ yɛrɛ i n'i bolo ɲɛsin o la o. Fila ma bɔ fila la o. Donc kolo de dir'i ma bu ka ca kolo min na. K'a furu sirila k'a kɔɲɔbɔ. K'an furu siri ka n kɔɲɔbɔ yɛrɛ de. Aa silamuso nin a y'a seko kɛ kosɛbɛ. A taara nɔnɔ min de a ka ca litiri 1000 ye. A tɛ tɛmɛ o kan. I y'a faamu dɛ. Kɔnɔboli n'i ta den tiɲɛ. Sukaro kɔni. Donc ne yɛrɛ ka jate la ne yɛrɛ kɔni sina ka koro ni kanga ka sin k'a bila o place la sa. Ko koro ni kanga Fabu ni Bilensu kɛlɛkɔrɔba ani kurajutigi. Kabako k'an bɛ Keyita fo. Vraiment ka Keyita fo kosɛbɛ. Keyita ye maninkakɛ yɛrɛ dafalen yɛrɛ. Masalen maninkakɛ tɛ dɛ masalen. Keyita ka masalenya n'i ko k'i b'a fɔ i bɛ dɔ bɔ a la. N ka masalenya fɔ. A ye bulɔsɔngɔ bila ka na. Masalen de don. A ye bulɔsɔngɔ bila ka na. Masalen dafalen. Donc koro ni kanga Fabu ni Bilensu kɛlɛkɔrɔba ani kurajutigi. Kɛlɛkɔrɔba ani kurajutigi. Donc baro in kɔnɔ. K'an bɛ papa Keyita fo. N bɛ silamuso fo kosɛbɛ. N'a ye ɲɔgɔn ye kunun. Voilà. Ah ça c'est bien. Ni kuma ye ɲɔgɔn ye kunun. N bɛ silamuso fo kosɛbɛ. N'o ye Asan Jalo ye. Tiɲɛ na a taara ka Jalo jeri ka ne kɔɲɔbɔ. N'Ala sɔnna. Ne ko a ma n ko tiɲɛ yɛrɛ la ale tɛ filafuru ye fila mananin tɛ dɔrɔmɛ dɔrɔmɛ mananin tɛ. Fila ma bɔ fila la. N'i ta ye fɔkun ye min ye. An b'o ba b'i kɔnɔ. Ɲuman kelen sɔrɔla cɛman nɔ. Ɲuman kelen fana sɔrɔla musoman nɔ. Parce que yɔrɔ siri bɛ ka choix dɔɔni. Mais comme ale kuma tɛ ale ba jeni. An bɛ nin fiyɛ o. Dɔɔni fɛn o fɛn donni kun na an b'a bɛɛ fiyɛ. Asan Jalo kɔni farala ale kan sisan. Donc a kɛra cɛman ni musoman ye. Ɔ ka Bɛlɛdugu cɛ ni muso fo. Hakili la an yɛrɛ kun bɛ Bɛlɛdugu kan. Ni Ala ma dɔrɔn kɛ juma. Fɔli sira fɛ. Voilà an bɛ taa donsoba sigi la Jijɛni k'a daminɛ Jijɛni. Jijɛni mɔrɔ la Dɔngɔsa, Nsamugu. Ɔ bon Mɛrɛkuya ninnu an tatɔ don donsoba sigi la ni Ala ma dɔrɔn kɛ juma kɔni ɲɛma sɔrɔ an bɛ. O dugu 3 4 bɛɛ donsobaw bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ. Donsobaw bɛɛ bɛ sigi ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa. Donc an kɔni bɛ. O kɛnɛ bɛ sɔn ka diya dɛ. An bɛ folici kɔni bila donsow ma u k'u labɛn. Donsongɔni fɔ kun ye sogoko de ye dɛ. Yɔrɔ kɔni a ka sogoko ka jugu dɛ. Ɔ nka a kɔni y'a jira ni ko ma caya ale ni ne bɛ taa ɲɔgɔn fɛ mais ni ko cayara a bɛ ne kelen bila ka taa ka taa a jɔyɔrɔ fa. N'Ala sɔnna. Donc an bɛ Bɛlɛdugu donso den n'a ba fo. Fo yan nɔ fo yen nɔ ka Karanbelakaw fo dɔgɔnna bɛɛ lajɛlen. Abilaye Karanbe a bɛ Jelibugu la a b'a lamɛn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya Sufa dama dɔgɔnin dɔ don. Ɔ ka Sufa dama somɔgɔw bɛɛ fo. Sufi Bilali ka mɔgɔw k'u fo u bɛ k'an lamɛn kosɛbɛ Kalifa Dramɛ. Ɔ yɔrɔ caman donc fo yan nɔ fo Kaye komi Muti Sikaso Gawusu bɛ yen Gawusu Sidibe. Donc vraiment ko bɛɛ ni ɲantuma an kɔni an mɔtɔ don dankun na. N'Ala sɔnna an bɛ dankun na yɛrɛ déjà an n'an ka sɛbilen kelen worobilen 2 ɔ n pɛtɛ dɔ b'o kɔnɔ nka dulɔbara fara maninkakɛ fɛ awɔ kɛ belebele jamanjan don nka i bɛ cɛ belebele jamanjan min yɛrɛ ɲini o yɛrɛ don ko ye a jɔlen don a maninka jɔyɔrɔ la o ye masalen ye. Ne ko n ko n birinaka ninnu ko maloya tɛ ne ta la ne bɛ n birinakaw présenter nka u ma muso d'u ma dɛ a ko ye nin ye a k'a bɛ k'an lamɛn a taara ni musokɔrɔba sanuman dɔ yira ɲɔgɔn na kunun kodɔnna dɔ farafinya ka d'a ye an ka kow taabolo ka d'a ye an mɛnna baro la ka ɲɛfɔli kɛ a ye dusu don kɔnɔ ka hakili d'u ma ɔ ka fɛn dɔ kɛnda ɔ don n'a nataw la an b'a yira mɔgɔw la farafinya ye sira min ye surtout i donna farafinya wale dɔw kɔnɔ ka ɲɛfɔ an ka musokɔrɔba in kunkolo falen tewu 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 an bɛ taa kalan na. K'an bɛ taa kalan na. K'a ɲɛsigi k'an bɛ taa kalanso yɛrɛ yɛrɛ k'an bɛ taa kalan na. Kalanso dafalen farafinya yɛrɛ ye fɛn min n'a y'a da don a la. I bɛ taa pɛntiri finman ta k'i yɔrɔ tɔ pɛntiri yɔrɔ minnu mana kɛ yɔrɔ minnu tɔ mana kɛ i la farijɛlenya i b'o fin kirikiri ka kɛ farafinya fɛ k'i ni ta k'a da kan. O de ka kan. O de ka kan an b'o sira de kan. Musokɔrɔba y'o daji kɛnda. K'an bɛ taa kalan a diyara n ye. I b'a fɔ a ye k'an bɛ taa kalan. N'Ala sɔnna n'Ala sɔnna don n'a nataw la bɛɛ bɛna dɔn. K'an bɛ Keyita fo Keyita de kɛra o sababu ye. N ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye nɛgɛjuru ye 20 21 00 11 an bɛ an balimaw ta an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni don kibaru ye. An tulo b'i la anw bɛ dankun na hɛrɛ tilenna. Asalaamaaleykum. Walekum salam wa rahmatula. Buba Kante somɔgɔw bɛ di? Lamini ni veste fila ma minɛ. N'Ala sɔnna a ma ni poussière t'a la kɔni. Fulakɛ b'i kɛrɛfɛ yan. Ne bɛnkɛ. N bɛ yan. N aa ne bɛɛ ni ɲama ko ma nɔnɔ bɛ min muso ye nɔnɔ mun d'i ma a y'o tu min kɛ cɛ hali ma min kɔni bɛ dɔ di e ma. Ayiwa d'accord ni Ala sɔnna kɔnɔboli n'aw ta tiɲɛ o sen fɛ ayi non a tɛ se ka yɛlɛ ma dɛ n y'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ dɛ n ko kɔni a taa tɛ nɔnɔmugu san k'o daji ka o suma ka taa d'a ma dɛ. A ka foli don. Ni Ala sɔnna. Diyara n ye. N bɛ Modibo fo k'a Tarawele. Kantɛ. Fulakɛ k'a Sidibe. Wala aw mɛn ka Ala k'aw mɛn ka kɛ. Amina. Adama Kone bɛ k'i lamɛn Segu tayɛri belebele don. Tabarikala. K'a ni A ka radio tɛ bɔ lamini na. Lamini ko n'i sɔrɔ ko n ka foli f'i ye. Tabarikala. Diyara n ye kosɛbɛ. Merci aw ni ce aw ni baraji. Kantɛ. N bɛ Sori Keyita fo Lafiyabugu. Tabarikala. K'a Keyita. Nɛgɛjuru ye 20 21 00 11 dankun na an tulo b'i la. Allo. Hɛrɛ tilenna. Somɔgɔw don. Baasi t'an na oui. Karamɔgɔ Modibo Tarawele k'a dan sɔgɔ ani Fode Sidibe. I dan sɔgɔ. Wɛsɛndugu Sedu Jan don. Ee Sedu Jan i dan sɔgɔ fo yan fɔ Wɛsɛnbugu. An nana fɔli kɛ don n ma se ka ye kɛnɛ kan n tun man kɛnɛ. Bura ka kɛnɛ Bura ka kɛnɛ. Bi ka fisa kosɛbɛ. Lasi ka kɛnɛ. Alhamdulilayi. Lasi ni Bura ninnu bɛɛ de. Tɔɔrɔ tɛ ne yɛrɛ bɛ kolotugu na yen nɔ mais n ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a don na n ye kolotugu kalanden bɛɛ la dɔgɔnin ye n ye karamɔgɔ bɛɛ. Parce que n ka kɔrɔ n'u bɛɛ ye. Kosɛbɛ. O bɛɛ kɛ kɔrɔ ni ye kolotugu na. I dan sɔgɔ i dan sɔgɔ i dan sɔgɔ. N y'a mɛn k'i taara Kɔrɔwari. Awɔ an kun taara Kɔrɔwari. An taara ɲɔgɔn na n ye weleli kɛ ka n tɛ sɔrɔ. Kosɛbɛ kosɛbɛ an kun taara yen. A bɛ fulakɛnin fo. A b'a fɛ fulakɛnin a b'a mɛn kosɛbɛ kosɛbɛ. I ka n'i da fiɲɛ bɔ cogo dɔ fiyewu. Ala sɔnna. Ko marakaw ko lagabure. Awɔ lagabure. Ɛɛ a fɔ lamini ye o. N'ale ko k'a filila ko mɔgɔ bɛ fili. Kosɛbɛ. Aa ne nin yɔrɔ fɔlɔ in ye o tigɛ ka téléphone tigɛ o yɔrɔ la janfa yɛrɛ kɔnɔ. A ye siramugu min. Ok a ye sira k'a da. A ye siramugu min hɛrɛ tilenna. I b'i ka radio faga. An tulo b'i la oui. Oui bonjour. Hɛrɛ tilenna wa. An ce aba. Ne b'i lamɛn a ka ca ne san 10 ni kɔ ye kabini émission gratuite. I ye kuma dɔ fɔ sisan. Je pense que Mali problème belebeleba ye o yɔrɔ ye. I ko k'i ni musokɔrɔba min ye ɲɔgɔn ye, n'a ye dɔnniya d'i ma ka farafinya gundo d'i ma. An ka problème ye min ye Mali kɔnɔ bi, an ka génération, an filila an bɔyɔrɔ ma. I ko. Je pense que nin kuma in man ka kɛ ko dennin ye. Aw kan ka koba don nin kɔrɔ a ka kɛ koba ye. Pour que anw n'an dɔgɔninw an'an denw, an k'an bɔyɔrɔ dɔn, an k'a dɔn an bɛ taa yɔrɔ min na. Ne b'i lamɛn a ka ca ne san 10 ye. Vraiment je te remercie, je te félicite. A diyara n ye. A diyara n ye kojugu. Émission Ala ka a sinsin hali bi. Amina. Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Amina. Amina Ala k'o dugawu minɛ. N'Ala sɔnna a ma i ni ce weleli la a diyara n ye. Tarawele. Tarawele a diyara n ye i ni ce. Nɛgɛjuru ye 20 21 00 11 an tulo b'i la. Hɛrɛ tilenna. Nba somɔgɔw. Baasi t'an na kuma b'i bolo. Ayiwa Mɔlɔbɔlɔ Keyita bɛ Tingole. Keyita maninka ni tiga ani foroko jara. A ni ce. Tingole nɛnɛ ka mɔgɔw. Maninka ni tiga ani foroko jala. Nɛnɛ jara kɔni. Awɔ. I ye maninkaw di yan. Jara dɛ. Ni ye min ye dɔrɔn maninka ni tiga ani foroko jala. Ok an bɛ k'a lamɛn Tingole yan. Merci merci. An k'an b'a wele ka foli bila la. A diyara n ye kojugu. Merci merci a diyara n ye kojugu i Keyita. An b'i fo. Fode Musa an bɛ mɔgɔ kelen ta an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni don kibaru ye bi kɔni wagati y'an ta an tigɛ ma kuma ba ma ɲɛfɔ i bɛ radio in faga an tulo b'i la hɛrɛ tilenna. Allo. Oui n balimakɛ. An ce. N ba ni ce. Kɔri baasi la. Baasi t'an na. Kuma min b'aw da kɔnɔ ne mago bɛ n denkɛ de la i kɛrɛfɛ. Ni Denba. I denkɛ. Sila banna sala fo Asa Jalo ni Yɔrɔ Siribe ko n ta tɔ bɛɛ kɛra silafuru ni silafila mananen ye. Ayi Jalo. Jalo Jalo Jalo. Kɔri baasi tɛ yen buramuso ni denmisɛnninw Badalabugu ye. I baarakɛɲɔgɔn suguba la. Kɔri baasi kɔni tɛ yen. Ala ka sugu diya kosɛbɛ. Amina. Ka garijɛgɛw foni. Amina. Ala ka kɔrɔta d'aw ma, Ala ka wasa d'aw ma. Amina. Ala k'aw jigi tugu. Amina. Ala ka faso in bɔ dingɛ kɔnɔ. Amina. Ala k'an bɔ janfa ni nkalon ni namara la. Ala ka hakili d'an ka ɲɛmɔgɔw ma. Amina. Ala k'u ta hakili limaniya d'u ma. Amina. Ti nimisa min kɔfɛ. Ala ka hakilila ɲuman d'o ma, Ala k'o kɛ ciba kanu kosɔn salala rasulu dajɛ kun. An b'a. Nin diyara n ye trop Ala k'aw bolo mɛn a la. Ni Ala sɔnna ma. Ala k'a kɛ sankɔrɔta ye. Ala kana aw jigin. Ala k'aw yɛlɛ. Non nin ɲɛna trop. I Jalo Jalo Jalo. Vraiment a diyara n ye kosɛbɛ. I Jalo. Jalo Jeri. Fure Musa, ɲininkali fɔlɔ n tun y'i ko i ka dugawu kɛ donso ka kan na. Donso dugawu ɲuman. Awɔ. N'i tɛmɛna Moribo kan i y'a bɛɛ jɛ. Awɔ, e k'a daminɛ, Moribo b'a laban. Après n bɛ sɔrɔ ka ɲininkali kɛ, an ye fɔlisen min lamɛn, ko janjon janjon, wula janjo, wula janjon. Donc wula janjo ni janjon yɛrɛ tɛ kelen ye. Jeliw bɛ janjo min da, donso ka wula janjo ani jeliw bɛ janjo min da, ni Salif Keyita bɛ janjo da, ni an ka cɛkɔrɔba Bansumana y'a da, ni Sori Kanja Kuyate y'a da, ɔ o janjo ninnu, o ni aw ka wula janjo nin tɛ fɛn sugu kelen ye. Bon, a bɛɛ bi daminɛ wula janjo in de la. U bi fa la, u ti ba la. Ɔhɔ, u bɛ fa la, u ti ba la. Ka tugu n'i y'a lajɛ, karamɔgɔ y'a fɔ sisan ko janjo k'a da wasolongɔni na, ale yɛrɛ kan mɛn a fɔlɔla yɔrɔ la. Ɔ n'a dara wasolongɔni na, c'est k'a tun bɛ da ngɔni wɛrɛ de la min tɛ wasolongɔni ye, n'o ye sinbi ye. Janjo buruju ye sinbi de ye. Wula janjo, donsow ka janjo buruju ye sinbi ye, ni yɔrɔ y'a yɛlɛma k'a da wasolongɔni na, fɔli la, wasolo fɔli la. Ɔ donc o janjo de fɔlɔ la. Sinbi ta in de fɔlɔ. O de fɔlɔ la, o de ka kɔrɔ a bɛɛ ye, ka sɔrɔ ka na kora ta tugu o la, parce que sinbi fana den fɔlɔ ye kora de ye. Ni fɛn ni cɛkɔrɔba banna, an ka Balajiba, non, Balaginba tɛ, Baturu Seku Kuyate, Baturu Seku ani a tɔgɔma Sidiki, Sidiki, cɛkɔrɔba Sidiki, n'olu y'a da kɔra la. Awɔ. Janjon kelen ni Casamance, Casamance, ouais, ka don Gambi kɔnɔ, olu b'a da a janjonama, mais genre wɛrɛ don, rythme wɛrɛ de don. Voilà, o ka surun sinbi janjo la. A Casamance ta de ka surun sinbi na janjo la ka tɛmɛ Baturu Seku Kuyate ni Sidiki ta kan. Ah d'accord. Ka tugu olu ye kora dɔnniya don a kɔnɔ. Gambiyɛnw m'o don a kɔnɔ. Olu kɔni ta ye k'a ta sinbi kɔ k'a fɔ ni kora dɔnniya ye. Mais ka kora maɲɔgɔlɔw ni fɛnw don a kɔnɔ, ka taa ka segin, ka yɛlɛ ka jigin, o ye Baturu Seku ni Sidiki Jabate. Jabate ta ye. O y'olu ta ye. Awɔ, a bɛ faamu. N'o tɛ, janjo fɔlɔ kɔni, o ye sinbi ye. Ɔ mais i bɛna don, i bɛna walawala sɔɔni, ɔ duwawu nin kɔfɛ, i ni Modibo ta. An ka donsoba de ye ninnu. Sira di. Ngɔnifɔla. Modibo ko sira dira. Sira dira Modibo ma. Bon, karamɔgɔw bɛ min jira n na. A dontɔ sisan, a ye duwawu dɔ kɛ. Donso duwawu min, a y'a tigɛ sira la. A dontɔ. E ka Modibo yɛrɛ. A bɛ fɛ ka siramugu de k'a la. An bɛ ɲɔgɔn dɔn. A bɛ kun ɲɔgɔn na. A filɛ ka fɛn dɔ de ta. Komi n'ale kun ti yan. Modibo. Numukɛ ye kalabanci ye. An bɛ k'i dɔn sa koyi. Kalabanci don. Nin y'an kalo joli ɲɔgɔn kan. O n'o tɛ, yɔrɔ ninnu ya min jira n na, fɛn min bɛ donsokɛ ni ngɔnifɔ cɛ, a daminɛ ye sogo de ye. N'i ye sogo di, dakurukanya kelen lɔ, ngɔnifɔ bɛ dugawu kɛ donso ye cogo bɛɛ la, parce que a bɛ fɔ m'o jara ngɔnifɔ y'a sogo sɔrɔ. Ni ngɔnifɔ ko a bɛ dugawu kɛ, a b'a fɔ ko kɔntɔrɔ ni sanɛ k'aw sɔn, manimori k'aw sɔn, mande mori k'aw sɔn, mande mori, mande mori, kɔntɔrɔ ni sanɛ k'aw sɔn, mande mori k'aw sɔn. Mande mori nin ye donso dɔ de ye, donso dɔ de ye, ou bien donso dɔ tun don. Donso dɔ de don. A bɛ yen wa? Ayi, o kɔni tɛ tun, nka toujours donso de don. Donso de don, donso. I y'a faamu? Donso clan dɔ de don. Mande mori k'aw sɔn. Kosɛbɛ. D'accord. Voilà, kɔntɔrɔ ni sanɛ k'aw sɔn. Parce que n'i k'i b'a fɔ, donso ye bɛɛ sɛmɛnen don kɔntɔrɔ ni sanɛ na. Nka manimori fana tun ye donso dɔ ye, a tɛmɛna, i y'a faamu dɛ. Nka nin bɛɛ bi sanɛ de ni kɔntɔrɔn kɔ. I komi sigila mami ninnu tɛmɛna, bon, i komi o bɛɛ bɛ se ka kɛ manibɔri ye, dɔw ko manibɔri, dɔw ko mami, bɛɛ bɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen ye, i y'a faamu dɛ. Kɔni filɛ, o tɛmɛna, nin bɛɛ ye donsow ye, ninnu bɛɛ fɔra kɔntɔrɔn n'a muso sanɛ kɔ. Ɔ donc I komi an b'a fɔ cogo min na Jitumu Mala ni Bala Sabali, a bɛ fɔ cogo min na donso cɛfarinw tɛmɛna minnu tɔgɔ bɛ se ka fɔ ka da kɔntɔrɔn ni sanɛ kan. U ye kobaw kɛ ka taa. Voilà, donc ni ngɔnifɔla ko k'i bɛ dugawu kɛ fo n'i dɛsɛra yɔrɔ min na, a kɔni daminɛ ye kɔntɔrɔn ni sanɛ k'i sɔn, marifa bɔnɛ ka bɔ a da fɛ, a kana bɔ a ju fɛ. Marifa bɔnɛ ka bɔ marifa da de fɛ, a kana bɔ a ju fɛ. N'a bɔra a ju fɛ, ayiwa, a cibaga kɔni, o y'o niyɔrɔ ye. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Voilà, parce que ngɔnifɔla kɔrɔbaw yɛrɛ b'a fɔ ten nɔ, ko c'est à dire ni denkun saba y'i denkun, c'est à dire n'i ma taa su la, bon, i kɔni tɛ taa ɲɛnama. I ka ɲɛnamaya la bɛ gɛlɛya. Denkun saba, o ye denkun jumɛn ni jumɛn ye? Denkun saba, c'est à dire ni donsokɛ y'a sogo denkun, marifa fana b'a denkun, nka ni marifakisɛ y'a denkun, aa o man di la dɛ. O man di sogo la. Voilà, i y'a faamu dɛ. Donc denkun saba man di denkun kɔni, o kɔni o man nɔgɔn. Donso bɛ sogo denkun. Voilà. Marifa bɛ sogo denkun. Marifakisɛ b'a denkun. O de ye denkun saba ye. Donso b'a denkun, marifa b'a denkun, marifakisɛ fana b'a denkun. Mais ni marifakisɛ fɔlɔla ka sogo denkun. Voilà. Donc non, ni denkun sera marifakisɛ ma. Saba mɔ kɔba. K'a dafa saba la. Voilà, o tɔ ye sogo ka ko bannen. Voilà, o tɔ ye kisɛ taka de ye sa. Donc ko kisɛ taka ye waran dama, waran dama. Kelen bɛ sɔ la, kelen bɛ diɲɛ na. Sɔn ka nɛgɛ sɔrɔ man di jango diɲɛ ka nɛgɛ. Gwasa juba ani dawoyanbɔ. Bon, n'i y'a jateminɛ, i bɛ bamanankan minnu don a ka girin aw marakaw ma quoi. N'i y'a mɛn ko gasa, marifa de don quoi. Gasa ye marifa de ye. Voilà, marifa qualité dɔ de don. I y'a faamu dɛ. Donc gasa juba ani dawoyanbɔ, bon da a ju ka bon, c'est à dire fɛnjugu fana bɛ bɔ a da fɛ ka cani de kɛ. Ɔ ko sɔn ka nɛgɛ sɔrɔ man di jango diɲɛ ka nɛgɛ. Bon, o b'a sɔrɔ kɔni nɛgɛ kɔni y'a cani kɛ sɔ la fo ka taa se diɲɛ ma. Ɔ nka i komi n y'a fɔ cogo min na, yɔrɔ ninnu b'a fɔ an ɲɛna cogo min na, n'an b'a kalan nɔfɛ, u kɔni b'a fɔ kɔntɔrɔn ni sanɛ k'aw sɔn, manimari su k'aw sɔn, marifa bɔnɛ ka bɔ a da fɛ, a kana bɔ a ju fɛ, k'aw kisi sajugu ma, k'aw kisi warajugu tɔɔrɔ ma, k'aw kisi sogo ɲamatɔ ma. Ɔ nka dɔw fana b'a fɔ ten, n'i ma sogo ɲamatɔ fa, i t'a ɲamalankari sɔrɔ. Donc ala k'aw kɛɲɛ ni sajugu ye, k'aw kɛɲɛ ni warajugu ye. Dɔw fana bɛ se k'a fɔ ten, a bɛɛ n'a fɔ cogo don. Mais o, i b'i jɔ o yɔrɔ la, kungo kɔnɔ o, n'i bɛnna ni sogo ɲamatɔ ye, a ka ɲama wuli i fɛ, e b'i yɛrɛ bɔ o kɔnɔ cogo di? Ɔ fo ni karamɔgɔ ɲamalakari t'e bolo. Fo ni karamɔgɔ teliya kɛ, kɔni tɛ n'i y'a faga ɲamalakari bɛ sɔrɔ o. Non, n'i ye fagali kɛ sisan kungo kɔnɔ, donc ɲama tɛ wuli o yɔrɔ la. A bɛ wuli o yɔrɔnin bɛɛ. Ni sogo ni binna dɔrɔn ɲama bɛ wuli. Ni sogo kɔni ni binna ka ban, ɲama bɛ e de nɔfɛ sa o. Mais komi e kɔ sɛmɛyɔrɔ ka ɲi ka ban, ɲama in bɛ gɛn o. Fo a ku ka tigɛ. Kutigɛ kan b'a la. Voilà. Ni ku tigɛra, kutigɛ kan bɛ dɔ bɔ ɲama la déjà. K'o fifa. O t'a bannen. A tɔ bɛ kɔfɛ. Ni karamɔgɔ ɲɛnama t'i la, i ni kara bɛ ɲɔgɔn na. Ni karamɔgɔ ɲɛnama b'i la, o bɛ na, o b'a tɔ dafa. Kara in bɛ gɛn ka bɔ. Kara bɛ gɛn ka bɔ, i bɛ lafiya. Ɲama t'i sɔrɔ. Ɲama t'i bɛn e kan. D'accord. Ɔ o yɔrɔnin na o, ɲamaw bɛ se ka kɛ mun de ye donso ma? A bɛ bana de wa, a ɲɛ de bɛ ci wa, a kɔ bɛ lanfu de wa, mun de b'a sɔrɔ? Bɛɛ de b'o la. Bɛɛ. Fa bɛ se ka wuli la yɔrɔnin kelen. Diɲɛ b'i ye. O y'a duman ye. Kɔni tɛ jɔlen yɛrɛ, tasuma bɛ se ka wuli la k'i jeni k'i ban. Yɔrɔnin bɛɛ. Ɲama man ɲi dɛ. O ye sogo sugu jumɛn de ye? Bon, a bɛ se ka kɛ sogo la ka bɛrɛ. Hali i ka so kɔnɔ ɲinɛ. E bɛna to ɲinɛ bɛ kɛ ka Lamini ka so fa dɛ. Lamini ko ee. Mais n ko wara dɔ de don. Ɲinɛ ni ɲamatɔ. Wara su la. Ni Lamini ɲinɛ tɛmɛtɔ, n'a muso ko k'a k'a fa, a b'a fɔ ni kɔri nin tɛ ɲinɛ ni ɲamatɔ ye dɛ. Taa ka wuli jɔlen na. N ko i tɛ ni ɲinɛ nin to yen. I tɛ ni ɲinɛ nin to yen. Nin to yan ka taa. I y'a ye dɛ. Donc n'i y'a jateminɛ, c'est à dire ɲama bɛ sogolaka bɛɛ la. Fo kana don an ka marabagaw kɔnɔ, a bɛɛ ye sogo dɔ ye. Ɲama bɛ danfɛn bɛɛ la. Danfɛn bɛɛ. Masa ye fɛn o fɛn da. Wala ɲama b'a bɛɛ la. Kosɛbɛ. Donc ko kirikaranin ninnu caman b'an sɔrɔ. Ɲama b'i kɔ. Ɲama de don. A ba kelen bɛ, o de ye ɲama ye. Nka o, filɛlikɛla t'o ye dɛ. Filɛlikɛla b'a ye. A b'a ye dɛ. Fo ni filɛlikɛla yɛrɛ yɛrɛ tɛ, ko n t'a b'a ye. Fo ni ɲama b'o fana kɔ. Kelen. Kelen. Mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ so kɔnɔ, u tɛ ɲama nin ye k'a dɔn wa? Ou bien bɛɛ tɛ se k'a dɔn? U b'a dɔn. Mɔgɔw bɛ yɛrɛ depuis ni ɲamatɔ kabini a kun bɔra, u b'a fɔ ko nin fɛn ma sɛnɛ bɛ nin nɔfɛ. N'a nana n'a sɛgɛsɛgɛra, i bɛ taa sɔrɔ o de don. Ɔ, komi turabu masaw bɛ yen, n'i sigira o kɔrɔ, olu bɛ sin k'a tɛntɛn k'a kisɛ k'i tigɛ k'a fɔ nin bɛ dakun in de b'i nɔfɛ. Tant que n'i ma nin bila, i tɛ lafiya. O tɛ dɔnniya bolo ye ka taa wa? Bon, o tɛ kunun mɔgɔkɔrɔbaw ou bien ayi, an ka kɛ sɔgɔmada in na mɔgɔkɔrɔbaw de ye o. Ɔ, tilegan in na mɔgɔkɔrɔba ninnu, est ce que olu b'olu dɔn? A kelen kelenw bɛ yen. A mɔgɔ caman si bɛ san 60 la bi, nka. Ɔ, o ye i si janfara, nk'i ma kɔrɔ. I si janfara, mais tɛ. U b'a fɔ o de la k'i si jɛra, nka i ni kɔrɔ ma ɲɔgɔn ye. E ni maakɔrɔ tɛ, e tɛ maakɔrɔ ye. Kunsigi kɔni jɛra. Kunsigi kɔni jɛra. An ka maakɔrɔya. Ɔ bon, o de dun mɔgɔkɔrɔbaw ka ca bi. San 60, san 70. An b'an kɔlɔsi olu de la. Kosɛbɛ. An b'an kɔlɔsi olu de la. Kɔlɔsi de bɛ k'u la, o kɔni ye wulibali de ye. Voilà. K'an kɔlɔsi u la, o ye sira jumɛn de ye? Ah bon. I n'a fɔ i bɛ fɛ ka mun de fɔ? N bɛ fɛ ka min fɔ, ne y'i ta o ka kunsigijɛ fɛ. K'a bɛ ko dɔn. K'a bɛ ko dɔn. K'a kɔrɔ mɛn. K'a kɔrɔ mɛn. Kɔrɔ bɛ ko dɔ ta la. Voilà. A ye ko dɔn. Ka t'i yɛrɛ kalifa o la. Aa, i jija dɛ. I bɛ fu la dɛ. Donc i b'i yɛrɛ kɔlɔsi de. Fo an k'u ɲini k'u dɔn de. Kosɛbɛ kosɛbɛ. I ɲɛ bɛ la diɲɛ ko ma ca cogo cogo, ɲuman b'a la. Ne bɛ se k'a fɔ ne ka bi tile kuru yɛrɛ, n bɛ se k'a kɛ jalomuso nɔrɔ kan. N mɛnna n ka muso ye la, hali burusi kɔnɔ ma ɲɔgɔn ye. Bon, kuma yɛrɛ bonya kama ani nisɔndiya kama, vraiment ale sɔrɔ de bɛ ka fɔ quoi. Parce que a furula ani sisan cɛ, n bɛ se k'a fɔ a ka ca san 30 ye. Mais furu ni sisan cɛ, a tɛ baarakɛla ta. Wa a bɛ baara la dɛ. A bɛ tubabu baara la. A bɛ tubabu baara la. A tɛ baarakɛla ta. A ti a den, mɔgɔ wɛrɛ t'a den minɛ. A yɛrɛ de b'a den da a kɔrɔ. Fo ni sinjiko gɛlɛya nana, kɔnɔ tɛ hali biberon tɛ don a den da. A y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka t'u bɛɛ jɔ n kɔrɔ, parce que kuma min bɛ ka fɔ, vraiment, tellement que ale nisɔndiyara, ale ka sɛgɛn, hali n'a danna nin ma, ale y'a nafa sɔrɔ a la quoi. Donc an ka farafinya tununna vraiment vraiment. Ni mɔgɔ sɔrɔla min bɛ se ka kuma kan, u minnu b'a sira fɛ, a bɛ courage d'olu ma quoi. Donc o y'ale se ne ma ka taa foli kɛ n na. Ɔ, filanan, ale ye fila ye, ne ye numu ye. Bon, n'i y'a jateminɛ, anw ka farafinna bi bi in na, an bɛ don min komi bi, mɔgɔ caman bɛ, a b'o kunna yɛrɛ kaban, ni sunkalo jɔra, mɔgɔ yɛrɛ man ka taa dɔnnibaa yɔrɔ ou bien dɔnnibaa tɛ baara kɛ. Nin bɛɛ ye fili dɔ ye, i y'a faamu dɛ. Ɛ, sunkalo ma jɔ, n'o ye ka kojugu kɛ dabila, mɔgɔ kuma a tɛ ban. I b'a sɔrɔ i kun ye kojugukɛla de ye, parce que ni sunkalo sera, e bɛ siran, i b'a dabila, i b'a fɔ ko sunkalo jɔn, sunkalo ka tɛmɛ fɔlɔ. Ko n tɛ e tɛ kojugu kɛ, fo e de bɛ k'i yɛrɛ ɲini. Mun de b'a to ko e tɛ se ka taa dɔnnibaso la? Ka t'i yɛrɛ ɲini. Maa tɛ se ka t'i yɛrɛ ɲini. Mais dɔw bɛ yen, u t'a dɔn, parce que u hakili la k'a fɔ bon, vraiment, o man ka kɛ quoi, ka sɔrɔ fili don quoi. I b'i jɔ o yɔrɔ la. C'est ça. Kiledu kow ye wagati kow ye. Bamanankan fɔlaw bɛ nalen ka na kibaruya di an balimaw ma. Ni Ala sɔnna. A kan sɔnni. K'an ko. Mali caman kun ma baranzana jaga mana tigi to dun yɔrɔ la ko an bɛ kɛ ma nkalon kuma gansan, o ye to dun yɔrɔ kuma, o ye sɔnni kuma jɛ. Kɔntan mana ɲɔgɔn sɔrɔ kemugu ni kisɛ cɛra sɔnni kuma jɛ. Jaga cɛkɔrɔ dɔ bɛ biri dɔ kɔfɛ dɛ. Wa famari ka cɛ n tɛ tɔlɔkɔ ye ka bɔ sɔgɔɲɛ kɔnɔ dɛ. Ka di denkɛ sɔgɔmada kelen ka muso furu ɲɔgɔn bolo, jaga mi si bilan kelen, jaga mi da bilan kelen, nka famari ka cɛ n tɛ tɔlɔkɔ ye ka bɔ biladugu kɔnɔ dɛ. Ka bakɔrɔ ka kalanden nɔ wele ka bɔ cɔribugu kɔnɔ. Jaga bakɔrɔ ka kalanden y'i ye dɛ, nka bakɔrɔ fana ka kalanden ye n ye dɛ. Jaga famari lɛ, jaga mi hakili jigin koba kelen na sɔnni kuma cɛ. Ma e bɛ taa laturu kɛlɛ bakɔrɔ fɛ san min na ɲɛjugu ɲuman, jaga an y'a ɲɔgɔn lasu. Jaga ne ko an ka taa dɔɔni ɲini, e famori ko k'i mago tɛ dɔɔni na. Jaga k'e ta ye nafolo ko ye sɔnni kuma cɛ. Jaga o kɛra ɲɔgɔn ɲɛna, o falen fɛn min na sɔnni kuma cɛ. A ka jinɛ kunsigi tɛ nin kɔnɔ ni mɔ tɛ tɔgɔ sɔgɔ ye. Jaga bakɔrɔ ka laturu ko in kun tɛ tuloko ye ba cɔribugu kɔnɔ dɛ. Jaga famori lɛ ka ɲɔrɔ ɲaɲɔ kɛ ɲɔrɔ ɲaɲɔ kiri jari la sɔnni kuma cɛ. Nka n bɛ jaɲɔ dɔn cɛ, o ɲɛ kelen fi ɲɛna kelen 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 ka donnɔnkɔ la funankɛnin cɛbɛri da wele guwanɛgɛ wele. Jaga ne kɔni ma ɲɔgɔn dɔ tununa guwanɛgɛ tununa. Jaga ne tila nin dari dɔ tununa guwanɛgɛ tununa. Wa samu ka kalannen dɔ tununa guwanɛgɛ tununa. Jaga karidon tile kun ma jaga seribugu dɛ. An bi maakɔrɔ kɛnɛ kan dankun na, an ka sɛbilen kelen b'an bolo, worobilen 2, ba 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 n pɛtɛ dɔɔnin b'o kɔnɔ, dulɔbara maninka y'o fa tewu. Nka ne ma min faamu, a dankun bannen don kolokoto. Depuis mois d'octobre an tɛ ka dankun deli de. An yɛrɛ a ma sɔn an ni dankun cɛ kilomètre 1. Aw maakɔrɔ jɔlen bɛ yen, ne ni Jara anw bɛ 2 kilomètres aw kɔfɛ. Ni dankun nana ne ni Jara b'a cɛ. Ko masalenkɛ ko ka sanɛ dugu la, ka kɔndɔrɔ dugu la, ami, ka donsokɔrɔsiw dugu la, ami, ka a bɛnba kɔrɔmanw dugu la, ami, ko kola ni bala k'a sɔn, ami, falen ni mantaraka k'a sɔn, ami, kalamani gudula k'a sɔn, ami, gurudaraji k'a sɔn, ami, gwɛtɛrɛkɛ su k'a sɔn, ami, k'a dan sɔgɔ ani ko. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. An bɛ mɔgɔ 3 ta, an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ ni a tɔ ye parce que bi ta in ma nɔgɔn dɛ. Ma nɔgɔn dɛ. Ɲinɛ faga ni fɛnkɛ yer'o la. Ɲama cɛ ni ɲama yer'o. Ɲinɛw tɛna fɔ k'u bɛ ka ɲɔ dun funteni na k'u t'o fana yafa de. Ko ka climatiseur bila magasin kɔnɔ. Ɲɔ tɛ k'u ka ɲama wuli ka. Ok. Hɛrɛ tilenna. Allo. Allo tonton Lamine. Oui balimakɛ, i ni ce. A dansoga ni ko. Ah ba, a ni ce. A bɛ sɔn diyara kosɛbɛ. Ko n bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo. Bɛɛ b'a mɛn. N bɛ Seku Mɛnga fo. Ka Buwa Kante fo. N'Ala sɔnna ma. Ka Bubulayi fo. N'Ala sɔnna. Kasimu Samakɛ de Senu. Awɔ i Samakɛ. Nba a dansoga ni ko. Sama senkanba ni bolokanba. Jitu Balabɔden. Sama ɲi ka di yɔrɔ ye dɛ. Merci. Ko n bɛ an karamɔgɔ fo kosɛbɛ kosɛbɛ. Ne terikɛ dɔ ko sama nuntigɛ daminɛna. A tɛ se ka daminɛ koyi. An b'i fo. Nɛgɛjuru ye 21 0 0 11 ni ɲininkali b'i bolo. Fode Musa Sidibe ni Modibo tulo b'i la. Hɛrɛ tilenna. Lamine. Oui. Ko ka ɲininkali tɛngu i ka invité la. Ko munna u b'a fɔ ko adamaden 12, ko 12 ye jumɛn ye? A lankolon 12. Ayiwa o bɛna jaabi n'Ala sɔnna a ma. O bɛ diya n ye, Buba Kante don. N'Ala sɔnna a ma i bɛna jaabi. Nɛgɛjuru ye 21 0 0 11. An tulo b'i la. Hɛrɛ tilenna. Oui. A ni tile. N ba ni ce. N b'a wele ka bɔ Falakɛ Sema na. A ka baro ka di kosɛbɛ kosɛbɛ vraiment. A b'an denmisɛnninw bilasira kosɛbɛ. Mais ne kɔni fɛ défaut bɛɛ kɔni cɛkɔrɔbaw de, n'i y'a ye bi olu sera ka to k'a la, n'i y'a ye bi olu y'u sera ka fɛn kɛ cogo la, donc olu ta mara cogo ɲɛna. Donc olu y'o kɔ don anw de ma, donc an bɛ se k'a fɔ olu de kɛra jugu ye anw ma. Donc an kɔni bɛ min ɲini u fɛ hali bi sa u k'u kɔfilɛ so la walasa ka se ka kɛ cogo min an yɛrɛ fana bɛ se ka so dɔn cogo min na. O bɛ diya n ye kosɛbɛ. Donc n ta foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. A diyara n ye kosɛbɛ. Hali bi Ala ka su jan ni kɛnɛya d'aw ma. Amina yarabi. Ne tɔgɔ Imurana Watara. Imurana i Watara. An bɛ foli kɛ Sikaso ka bɛɛ lajɛlen na i tɔgɔ la. O b'a mɛn. Ni Ala sɔnna. K'an bɛ Sikaso kaw fo. Ayiwa Jalo ale bɛ Sikaso, an b'a fo. Musa Sanogo Kɛni. Awɔ Musa ye Sanogo Kɛni de ye koyi. Ale ye Zantigila premier cycle directeur de Sikaso. K'a ka jamu falen. Kosɛbɛ. A k'a bɔ Sanogoya la. K'o bɛ fisaya ma kosɛbɛ. Amidu Sangare a k'ale fana ayiwa dankun nali ka d'a ye. Kosɛbɛ. N ko nka ale fana k'i jɔ ne kɔfɛ. Parce que kalandenw b'u jɔ ne fana kɔfɛ de. Ne ni Jara. Ayisata Konate k'an ka foli b'a ye. Ayiwa an tun bi ɲamako dilan. Ɲama bɛ fɛn min ni fɛn minnu kɛ mɔgɔ la. A ko k'a bɛ fa wuli mɔgɔ la. Ɲama bɛ du ci wa? A bɛ s'i denw ma wa? Ni ɲama wulilen don i fɛ. Ɲama bɛ hali dugu ci. Du tɛ dɛ, dugu. Ɲama. A bɛ dugu kɛ tomo ye. Bon an ka a tun ka sumaya han. Ɲama ye mun de ye? Fode Musa. Ɲama ye fɛn min ye. Ɲama bɛ, i y'a dɔn an bɛɛ sɔnnen don a ma ko tere bɛ fɛn bɛɛ la. Tere. Ne delila ka a kuma fɔ yan. Tere bɛ fɛn bɛɛ la. A ɲuman a n'a juguman. Bon n'i ye bagamanko kɛ danfɛn na, danfɛn sugu o sugu, ka baga ma, o ka kɛ k'a bɔgɔ ye sa o, o ka kɛ k'a nini ye o, O ka kɛ k'a ni a bana ou bien k'a ni tɔɔrɔ, k'a ni tɔɔrɔ, ou bien k'a ni yɛrɛ bɔ a la. N'i y'o kɛ dɔrɔn, tere in de bɛ yɛlɛma ka kɛ ɲama ye. Ɲama wulikun ye min ye, e min ye nin ko in kɛ la, min ma bɛn bagan in ni nin ma, k'a k'o ta sara e la. A bo a wuli ɲama y'o de ye, tasarafɛn de don min bɛ an yɛrɛ la k'a sɔrɔ an yɛrɛ t'a dɔn ko ale bɛ an ka baara la. N'i ye e sigilen filɛ sisan, i ma fin kɛnɛ, i ma jɛ kɛnɛ, ni ne wulila k'a jɛnɛminɛ ɲɛ kan sisan, n b'a t'i ɲɛ kan dɔrɔn, ɲama bɛ wuli ne kama. A bɛ se k'a sara n na sisan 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 studio yɛrɛ kɔnɔ yan. Kosɛbɛ. Walima a b'a to n ka bɔ, n b'a fɔ n bɛ sira tigɛ dɔrɔn, mototigi dɔ bɛ n furan ka bin. F'an b'a fɔ ko karisa ɲama wulila fɛ. Voilà, o ye e ɲama ye. Wala a bɛ se ka kalo 2 kɔnɔ. A bɛ kɔnɔni kɛ wa? A bɛ se ka san yɛrɛ, san yirika. A bɛ se ka ɲinɛ kɔ yɛrɛ. A bɛ se ka kɛ fo ne yɛrɛ bɛ sa k'a sɔrɔ o ɲama ma bɔ ne na. Mais a ma bɔ ne na, mais a bɛ ne ka du kɔnɔ. A t'i den to, a bɛ se ka ne muso minɛ, a t'i mɔden to, musow fɔlɔ, a bɛ se ka wuli muso la, a bɛ se ka wuli n den na, a bɛ se ka wuli mɔden na, a bɛ se ka wuli fufafu la, fo a ka sara de. Ne ma yɛlɛma ko 7 tɛ ban tant que o ɲama nin ma sara mɔgɔ dɔ la, o ɲama in bɛ sara de. N'a ma gɛn, n'a ma fifa, a bɛ sara de. A bɛ se ka saraka, Moribo b'o ɲɛ dɔn walasa a ka bɔ e nɔfɛ, ne nɔfɛ sisan, ne min ye tiɲɛni kɛ. Bon, ɲama min ka jugu ɲama bɛɛ, o ye ninbɔ de ye. Ka ni tiɲɛ. Bagan ni bɔli. Bagan a kɛra ni fɛn o fɛn ye. Ni fɛn fɛn. Ka ni tiɲɛ. Fu la ten. Fu la ten. Ten dɔrɔn ten. Ten ten. Kunfɛ ko tɛ dɛ. N'i y'o kɛ, o ɲama de t'i to. O ɲama t'i ɲama si t'i to dɛ, mais o ɲama de ka jugu ɲama bɛɛ. O ɲama de ka jugu. An dun bɛ bagan. Nka b'a la. A y'i jɔ dɛ. Nka b'a la. An ka yɔrɔ kun ci, an bɛ bagan jakumaw ma. An ka yɔrɔ ye min ye, o ye an bɛ bagan minnu ni bɔ dumuni kama. N'i y'u ni bɔ dumuni kama, ɲama t'o la bilen. Ka tugu, o ye balo de ye. Olu ɲama, fɛn wɛrɛ yɛrɛ bɛ jɔ n'o ye min tɛ anw yɛrɛ ye. O de ka di Ala ye. Voilà. O ɲama donsokɛ bɛ taa sogo fa, a bɛ taa sogo fa, a tɛ taa fa ko a bɛ taa kamalenya dɔrɔn na ten. A bɛ taa fa dumuni de kama. A b'a faga kun dɔ de kama. Kun dɔ de kama. O kun in bɛ dɔ bɔ ɲama la. Ni wara wulila sisan ka sira tigɛ, ni donsokɛ wulila ka taa o wara nɔfɛ k'o wara faga, wara ɲama ka jugu. Nka wara yɛrɛ ye ɲamatɔ ko min kɛ, o bɛ dɔ bɔ ale yɛrɛ ɲama la. O ni wara b'a ka kungo kɔnɔ, a b'a ka waraya la, ne ka wuli ka taa faga, o n'o tɛ kelen ye. D'accord. Donc a kun de bɛ lajɛ. Donc Ala ka masaya bɛ nin bɛɛ kɔnɔ. A bɛɛ. A y'an da cogo min na, a ye fɛn wɛrɛ da ten. Ka kow jate, an bɛ kow jateminɛ ɲɔgɔn kɔ. Kolo yɔrɔ dɔw bɛ yen. Ɲama b'a la. Ɲama b'a la. Foro siɲɛna ka taa wula ye ten k'a fɔ k'i b'a tu tigɛ k'a kɛ foro ye ten i kunfɛ ten ten ten. O tun tɛ kɛ fɔlɔ o. Moribo bɛ wele. Olu minnu ye dugukolotigiw ye, olu minnu bɛ dugukolo fɛn bɛɛ dɔn, u bɛ t'u ka baaraw k'a la, ka ɲama bɔ a la, ne bɛ sɔrɔ ka dannifɛnw k'a la. Kosɛbɛ. An bɛ ko dɔn waati min na o tun bɛ kɛ. Voilà, n'o ma kɛ. Parce que kungo kɔnɔna t'a yɛrɛ ma ten. Dugukolo ɲama t'a yɛrɛ ma ten. Ɲama bɛ dugukolo la. N'i y'a mɛn a bɛ fɔ dɔw ma ɲamakala. Ɲamakala. O ye mɔgɔw ye, numuw ni minnu. Fɛn dɔw bɛ yen, ɲama jugumanba de b'a la, nka olu de bɛ se o ɲama la. K'a lakari. K'a lakari. Dugukolo ɲama, ka nɛgɛ bɔ, ka nɛgɛ yɛlɛma k'a kɛ fɛn wɛrɛ ye. Ɲama bɛ nɛgɛ la o, ɲama na, nɛgɛ ɲama ka jugu ɲama caman ye. Kosɛbɛ. Nka numukɛ bɛ nɛgɛ bɔ, k'a baara k'a la, k'a k'a sago ye. Ɲama tɛ fɛn k'a la, o de b'ale kɛ ɲamakala ye. Ɲama bɛ kuma na. Minnu bɛ se ka kuma ka wasa jama la k'a sɔrɔ ɲama ma fɛn k'u la, o ye jeliw ye. O de y'olu kɛ ɲamakala ye. Ɲama bɛ wolo la, sogo wolo, bagan wolo, ɲama b'a la. Minnu bɛ se k'o baara k'o kɛ fɛn wɛrɛ, k'o kɛ samaraw ni fɛnw ye, o de b'olu kɛ ɲamakalaw ye. Ɲama bɛ jiri la, jiri jɔlen. Minnu bɛ se ka taa jiri tigɛ, a kɛnɛkɛnɛ jɔlen k'a tigɛ, ka baara k'a la k'a kɛ mɔgɔw mago ɲɛna, k'a kɛ filew, kolonw ni kolonkalaw ni fɛnw ye, olu bɛ se o jiri ɲama la, o de b'olu kɛ ɲamakala ye. O y'anw numunakaw ye. N'o tɛ ɲamakala kɔrɔ tɛ k'i tɛ hɔrɔn ye o, ni n'an ko k'an b'a ta fɛn wɛrɛ la, Ɲamakala ye hɔrɔn de ye, nka hɔrɔn min n'a bɛ se ɲama la, ne Fode Musa tɛ se ɲama min na, Moribo bɛ se o la. Jɔnni ka fisa jɔnni ye? Ale ma fisa ne ye o yɔrɔ la. Dɔnniya sira fɛ. Bon, n'a fɔra ko an y'a yɛlɛma ka na kusamantiya di dɔw ma, ka dɔw to yen. Fode bɛ k'a fɔ cogo min na, kuma la surunyana, n bɛ se ka dɔ fɔ jirilakaw la. Parce que fo ka taa don nɛgɛ la. N bɛ se k'a fɔ k'a daminɛ Bamakɔ yan ka taa gosi fo Jijɛni mara la. Ne mɔkɛ ka taamasiyɛnfɛnw b'a la nɛgɛ kan. O ye ne fa fa ye. Nɛgɛ fɔlɔ dɔ bɛ yen, a dɛsɛra a kɔrɔ, doni bonyana kojugu. A ye nɛgɛ in kalifa ka bɔ yan nɔ ka taa a dugu la, a cayalenba ye kilo 10 ye bi. Mais ne ma deli ka se yen dɛ, nka n b'a yɔrɔ dɔn. Bon, bi bi nɔ, a bɛ mɔgɔ min ɲɛ a dugumɔgɔw ye, ne bɛ se k'a fɔ mɔgɔkɔrɔ ka ca, u t'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ min don. Mais nɛgɛ nin wa? Ne mɔkɛ de t'a dɔn. I y'a faamu dɛ, parce que hali bi yɛrɛ n y'a fɔ a tigiw ye, ni Ala ma mandɔrɔ kɛ sunkalo, n bɛ taa ɲɛ da mɔkɛ ka fɛn la. Nka ne ma dala ko mɔgɔ bɛ dugu kɔnɔ ko min bɛ a ɲɛ dɔn, nka a bɛɛ bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ. Parce que ne a bɛɛ fɔra e ye? Wa ne fa y'a bɛɛ fɔ n ye. Wa n fana y'a fɔ n kɔrɔ ni dɔgɔninw bɛɛ ye, fɛn min kɔni don, a yɔrɔ dɔnna ka ban. Fɔlɔ y'o ye. Filanan, n'i tɛmɛn'o la, i bɛ taa i tɛmɛ fo Kɔlɔkani na. Filanan bɛ kungo kɔnɔ yen. Tellement que a fanga bonyana kojugu, a labanna ka donitalaw yɛlɛma k'u fara a yɛrɛ kan. Nɛgɛ nin, hali sini sɔgɔma nɛgɛ nin jɔlen bɛ. Nka n'i kɛra numuden yɛrɛ yɛrɛ, i bɛ se k'i jɔ a yɔrɔ la k'a taamasiyɛn maa ye de. Ko n tɛ i tɛ se, ko n tɛ hali bi ni tile ni yɔrɔ nɔ, n'i sera a yɔrɔ la, nɛgɛ in b'i fara a yɛrɛ kan. O ye ne mɔkɛ ka baarakɛ nɔ ye. Kosɛbɛ. Donc o bɛɛ ye ɲama ye, komi Fode bɛ k'a fɔ cogo min, o ye ɲamaw ye. A 84, ne ni n fa y'a voyage kɛ, an jiginna Taw Tomo la, ko Tɛngu ka buguda. An taara jiri dɔ tigɛ yen. Jiri a y'a fɛn min kɛ yen, a kɛra ne ni n fa fila de ɲɛna, Ala de y'an sabanan ye. Yiri. Donc a don ne ni fa tun tɛ fɛn dɔn, n bɛ se k'a fɔ an fila si tun tɛ so sɔrɔ. Sabanan, o ye Kɔlɔkani yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso kura. Ne fanicɛni di jala min tun bɛ ne fanicɛni de y'a tigɛ. Ni bi tɛ, an ka mɔgɔ tun bɛ da dɔgɔtɔrɔso la, anw tɛ sara bɔ, a kun ye jala in tigɛli nɔ de ye. Numu caman welela jala in na, u dɛsɛra la. Wa jala in fana ma falen a yɛrɛ ma. Jala in bolila ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ de ka na Kɔlɔkani dugu kɔnɔ. Ka n'i jɔ o yɔrɔ in na yen. Kosɛbɛ, kosɛbɛ. Fo mako ka se dugukolo ma. Fo mako sera dugukolo ma. Numu caman y'i tan jala in na ka dɛsɛ, mais ne fanicɛni de y'a tigɛ. Bon, ni bi tɛ, anw kun tɛ dali sara bɔ Kɔlɔkani dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ. Ɲama nɔfɛ. Mais ɲamatɔ gɛn sababu de don. Donc komi Fode ma k'a fɔ cogo min, n bɛ k'a ka kuma dafa n'o yɔrɔ ye quoi. Parce que kuma dɔ bɛ na, n'a fɔra ko hɔrɔnkɛ nin ye Siribe ye, komi e ye Sila ye, a bɛnnen tɛ da quoi. Nka ne b'a fɔ, foyi t'a la. Komi jelikɛ fana, ne bɛ se ka siran ka kuma dɔ fɔ, jelikɛ fana bɛ se k'o fɔ. An bɛ ɲɔgɔn de ɲɛ. Bɛɛ n'a ka baara. Kosɛbɛ, bɛɛ n'i ka baara. Parce que olu bɛ se ɲama la. Voilà. Anw tɛ se ɲama la. C'est ça. Donc ɲama ye nin yɔrɔ ninnu ye quoi. Ne ko kasara dɔw b'an sɔrɔ diɲɛnatigɛ kɔnɔ ka taa don n'a nataw n'a dugusajɛw n'a dusukasikow ninnu ni fɛn ninnu, yala nin bɛɛ bɛ sɔrɔ nin fɛn dɔw kɔnɔ ka taa wa? Ɲamana ko ninnu ni an yɛrɛ ka tɔɲɛli, an yɛrɛ ka kow de bɛ ka segin an ma, parce que aw bɛ ka nin ɲɛfɔ cogo min na tan. O de ka ca. Donc adamaden yɛrɛ ka Ala ni mɔgɔ n'a Ala tɛ ɲɔgɔn na, mɔgɔ n'i yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na, i yɛrɛ ka ko kɛtaw, Ala ka danfɛnw. An n'olu de bɛ ɲɔgɔn na, an ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn na, mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn na, an n'Ala tɛ ɲɔgɔn na dɛ. Non non non, an n'Ala tɛ ɲɔgɔn na, an n'an yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn na, an yɛrɛ. O de b'a to a b'a fɔ kuranɛ dɔnbagaw b'a fɔ tuma bɛɛ, ani an ka laadala cɛkɔrɔbaw, an ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ. Merci. Ko yafa deli du premier au 31. An kana ɲɔgɔn tɔɲɔ. Et puis n'i bɛ don yɔrɔ ko o ko la, k'i k'a ko ɲɛɲini i k'a dɔn. Ka sɔrɔ ka don. N'i bɛ don kɔngɔ kɔnɔ, kɔngɔ ɲɛɲini fɔlɔ i k'a dɔn. N'i bɛ don i ka so kɔnɔ, k'i ka fɛn dɔ fɔ. N'i bɛ don ɲɛgɛn kɔnɔ, fɛn dɔ fɔ. N'i bɛ bɔ, fɛn dɔ fɔ. Ko hali bɛ hakɛ to, n'i bɛ s'i muso ma, ko fɛn dɔ fɔ. Ko n'i tilara k'i k'a fɔ a ma ko hakɛ to. Kosɛbɛ. Nin bɛɛ b'a la. Tɔɲɔ de siranɲɛ don, ɲama de siranɲɛ don, ɲɛ siranɲɛ don. Hali mɔgɔ caman b'a fɔ n'i ye jate yɛrɛ minɛ k'a minɛ k'a minɛ, donsow ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye. N'i ye ɲamako bɔ a la, a tɔ b'i dɛn. Tɔ b'i dɛn, siga t'a la. Ɲama ɲɛsiran ɲɛ. Parce que dɔ bɛ dɔ dɔn, dɔ t'o dɔn. Dɔ bɛ dɔ dɔn, dɔ t'o dɔn. Ɔ mais n'a kɛra n'an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan, voilà, an ye kulu kelen ye, ɲɛmaa banna, ɲama tɛna se ka foyi k'an si la. Siga t'a la. Mais o ti halisa an bɛ na tuguni, Ala ka kumakanw de don. Ko aw kana to aw kelen na tuma si. Kosɛbɛ. K'aw ka sɔrɔ jama la tuma bɛɛ. Kosɛbɛ. Ala kumakan don. Ko du ka ɲa. Dudenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Balimaw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Sinjiw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. K'aw kana sɔn fara-farali ma. Aw ka lonbon lanban, mais aw kana aw kɔ don ɲɔgɔn na. Jamais. Ko aw mana fara ɲɔgɔn kan, o de bɛ fanga di aw ma. Ni dɔ tɛ se fɛn dɔ la, dɔ bɛ so la. Dɔ b'a ka diɲɛnatigɛ dulon, i n'a fɔ sa aw bɛɛ ye kabila kelen ye. Dɔ bɛ mɔgɔ, Ala bɛ mɔgɔ barikama kelen bɔ aw la, mɔgɔ barikama fila bɔ aw la. U kelenw bɛ, u fila bɛ kabila bɛɛ ta, hali u t'a dɔn ko fɛn dulonnen d'u la. Ko bɛ sen na. O bɛ sɔrɔ bɛn kɔnɔ, o bɛ sɔrɔ majigi kɔnɔ, o bɛ sɔrɔ ko to ɲɔgɔn ta la kɔnɔ, ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ, k'aw majigin ɲɔgɔn ye, ka sɔn ɲɔgɔn ye, ka sɔn ɲɔgɔn ye, an ka sɔn ɲɔgɔn ye. N tun bɛ ka maninka cɛkɔrɔba dɔ ko ma kunun ani kunnasini, a ko bi adamadenw de bɛ ɲɔgɔn kan, u ni Ala tɛ ɲɔgɔn na. An ni Ala tɛ ɲɔgɔn na. Ko Ala ye diɲɛ dilan ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ, k'a bɛɛ ɲɛfɔ an ye, ka tila k'a ɲɛfɔ, an y'a bɛɛ faamu. An bɛ ka nin bɛɛ kɛ, an bɛ ka nin bɛɛ kɛ Ala la, Ala m'a kɔfilɛ. A t'a kɔfilɛ. Mais an bɛ ko ni dɔw kɛ ɲɔgɔn na k'an b'an kɔfilɛ o la. Ala sama. An bɛ dimi o la, an bɛ ɲɔgɔn jijugu la kunu o la, ka ɲɔgɔn faga. Ale min y'an da, ale yafara an ma. Ale yafalen don. Wa hali an tɛ yafa ɲɔgɔn ma. I bɛ san 70 kɛ, i b'i ka kojugu kɛ Ala la. Depuis i wolola don min na, fo ka taa se i san 70, i b'i ka kojugu kɛ Ala la. O dugusajɛ, i ka san 70 dafara don min na, o dugusajɛ ko ne yafa de la fɛ, k'a b'a fɔ ko yafa, k'a yafara i ma. O kɔrɔ ye min ye, o kɔrɔ ye min ye, e bɛ fɛ ka, e bɛ kan ka kojugu min kɛ, e tɛ kan ka k'ale la o, a tɛ s'ale ma o, e bɛ kan ka k'i yɛrɛ de la. Bamanankan in y'o de ye. E bɛ kan k'a k'i yɛrɛ. A foyi tɛ s'ale ma. Anw ka foyi tɛ s'a ma. Anw ka mun bɛ s'ale ma? Danfɛn ka mun bɛ se dabama ma? Danfɛn bɛ se ka mun kɛ dabama la? Ale y'i dan. Dabama ka mun bɛ ku danfɛn na? Foyi. A ka foyi tɛ ku a la. Ni ne ye sigi sisan ka avion dilan papier la, ne de y'a dabama ye, ne de ye papier avion in dabama ye. Papier nin bɛ se ka mun kɛ ne na? Foyi. Mais ne ka mun bɛ ku a la? Foyi. Parce que i bɛ bolokurunya kelen d'a ma dɔrɔn. Avion ko banna. N'i y'a ta n b'a fara fara. Ne de y'a da. Bon, a b'o cogo de la. Bien, bon maintenant sisan o kuma kɔnɔna la, an ka foyi tɛ s'ale ma, n'an y'a deli a bɛ yafa. Ko mais k'an bɛ k'a kɛ ɲɔgɔn na min na, ale tɛ se ka, ni ne bɛ ka kojugu kɛ Modibo la sisan, a mana k'a sugu sugu ye, ale tɛ se ka yafa Modibo place la, ko fo ne de ka yafa deli Modibo fɛ. Kosɛbɛ. O ye kelen ye. O ye ɲama de ye. O ye ɲama ye. E bɛ ka kojugu min kɛ Modibo la, Modibo ɲama de wulilen don. O ɲama tɛ se ka mada fiyewu, fo e kana yafa deli Modibo fɛ. Modibo ka jɛ a k'a fɔ ko yafa. K'an yafara. O y'a bannen. Walasa ɲama in ka ban. Bon maintenant i ka donsow ka farali ɲɔgɔn kan, walasa dɔ bi dɔ dɔn, dɔ t'o dɔn, walasa kulu bɛ se ka bɔ problème kɔnɔ cogo min na. I m'o de fɔ wa? Mais misiri kɔnɔna tɛ ten wa? K'an ka seli ɲɔgɔn fɛ, ko a ye jɛ, aw jama ka fara ɲɔgɔn kan, aw ka Ala deli ɲɔgɔn fɛ, kelen. Aw ye jɛ, aw ka seli ɲɔgɔn fɛ, fila. Aw ye jɛ, aw ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, saba. Ɔ, k'aw ka jɛ ka Ala deli ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ ba miliyɔn na, i bɛ taa sɔrɔ Ala teri 2 3 b'a la, a bɛ se ka jɛ ni mɔgɔ ba miliyɔn ka kungo ma cogo min na, a kanuba 1 2 nin na min bɛ jama la. Kosɛbɛ. Aw m'o de fɔ sisan wa? Donsow ka jɛ. Ka jɛ. I bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 1 2 bɛ yen, olu ka dɔnniya nɔfɛ, olu tellement que dɔnniya b'olu la, olu bɛ se ka donso 500 ni 1000 ni bɔ la. Bɛɛ bɛ se k'o bɛɛ kisi. Misiri fa jama, i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 400 500 bɛ seli la misiri kelen kɔnɔ. Ala kanubaga kelen pe bɛ mɔgɔ 500 nin na. Nin mɔgɔ 500 nin bɛɛ tɛ dɛ. A bɛ aw ka seli ɲamanɔgɔsilen nin minɛ, a kanubaga kelen pe min bɛ jama la. Ɔ, mais ni e ma sɔrɔ jama la, ne kelen taara kɛ birili ka jan ye yan fɛ, yɔrɔ kɔni e ka seli tɛ minɛ mɔgɔ kelen nin nɔfɛ dɛ. I ka duwawu tɛ minɛ mɔgɔ kelen nin nɔfɛ. E ta ye kelen ye. Voilà. I ka duwawu jaabi i yɛrɛ ni Ala cɛ. Ale yɛrɛ kelen de la. Kelenya bɛnnen don Ala de. Sinon ale ye fɛn o fɛn da, a ma fɛn kelen da, a ye fɛn bɛɛ 2 2 da. Bon, maintenant ni mɔgɔkɔrɔba baro ka di dɛ. Ni mɔgɔkɔrɔba dɔw ye baro kɛ, u sara mɛnna, ka ca ni san 30, san 40 ye bi. U b'a fɔ yɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw tun bɛ mɔgɔw jɛnaja kɛ duw kɔnɔ. Ni dutigiba banna sisan, i bɛ taa sɔrɔ dugu sisan dugukolo ko 10 sur 15 ninnu, mɔgɔ bɛ mɔgɔ jɛnaja tɛ kɛ la dugu kɔnɔ. N'o tɛ, i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba bɛ du fan dɔ fɛ. Mɔgɔ aw mɔgɔ den ka ca ni den 30, aw bɛɛ b'a ka so jɔ du fan dɔ fɛ, hali aw t'a dɔn a tɛ se fan kelen ma. Donc cɛkɔrɔba dalen b'a ka du kɔnɔna la. A cɛkɔrɔba dɔw ko k'a ye taa n bila kaburudon na, a kana n bila n kelen na. Denw bɛ se ka ɲinan n kɔ, aw tɛ dugawu kɛ n ye, aw tɛ saraka bɔ n ye. Mɔdenw bɛ ɲinan n kɔ, u tɛ dugawu kɛ n ye, u tɛ saraka bɔ n ye. Tulomasamaw hakili tɛ jiginna yɛrɛ. Bi yɛrɛ mɔden yɛrɛ n'i ma farati yɛrɛ, i fa tɔgɔ dɔnnen. Dɔw yɛrɛ t'a dɔn ko mun bɛ fɛn. Ayi, ni sisan faw bɛ ka fɛn, faw bɛ ka sa joona, den dɔw t'u u fa u mɔkɛ yɛrɛ tɔgɔ dɔn. Bon, a ka ca Ala fɛ, n'i bɛnna ni fa ye min tɛ kuma, n'a t'a fa ka kuma fɔ, i bɛ ne i mɔkɛ dɔn cogo di? Donc i hakili tɛ jigin a tɔgɔ la. Tɔgɔda tɛ yen. Donc n'i b'i ka saraka bɔ, i b'a bɔ i fa dɔrɔn de la, i tɛ mɔkɛ tɔgɔ dɔn, i tɛ mamuso tɔgɔ dɔn. Mɔgɔ caman bɛ yen, u m'u mamusow ye, baw t'u baw tɔgɔ fɔ. U t'u, mɔgɔ tɛ baro kɛ n'i den ye, i t'i ka ko ɲɛfɔ i den ye, i den bɛ se k'i dɔn cogo di? A dun fɔra k'i k'i ɲɛfɔ i den ye, i den k'a dɔn ba bɔra yɔrɔ min na, fa bɔra yɔrɔ min na, a yɛrɛ bɛ a yɛrɛ bɔ yɔrɔ dɔn o la, a b'a buruju dɔn. Donc mɔgɔ tɛ tunun. Mɔgɔkɔrɔbaw tun tɛ tunun fɔlɔ. N'i tun y'i fa tɔgɔ fɔ dɔrɔn, karisa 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 den, o taara muso min furu Ɲɔrɔ, o san na ka na, f'an y'a bila so wotoro kɔnɔ ka na. Ɔ ja o tulomasama de ye nin ye. Ala, an b'i ka mɔgɔw dɔn. Mais n'u y'o fɔ, fo misi ni farigansi bɛ wuli ka jɔ. Nka sisan mɔgɔkɔrɔba dɔw b'u sigilen to, tɛ mɔgɔ si ye k'o fɔ. Ii karisa, mɔgɔ ɲɛ tɛ fɔ ɲɔgɔn ye. Kolokani bɛɛ dogolen don. Kolokani ni janjo n'an ye nin tulonkɛ kɛ, u ye npogotigi min di Tarawele ma. N k'o de tulomasama jɔlen filɛ nin ye. I bɛ taa sɔrɔ musokɔrɔba in sara. A mɛnna. Mais kuma ɲɛfɔli kana, mɔgɔw t'i ɲina, adamaden t'i ɲina. Donc a ka nin kuma kɔnɔ, o y'o de yira n na. Ala kumakan don, adamadenw kumakan don. An ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, bɛn ka kɛ, an ka du cili dabila, an ka ɲɔgɔn kɔ kuma jugu fɔ dabila, ko mɔgɔ mana an ka danga doni dabila, an ka danga doni dabila. Mɔgɔ mana kojugu k'i la ko 10, i miiri a ka ko ɲuman ma bani. I k'i jija i ka ɲina juguman nin kɔ. Ala kumakan don. E ka miiri dɔrɔn ko e dɔ de don. I dɔ de don. I k'i a ma si kɛ kojugukɛ la, a ye ɲuman caman de fana kɛ o. Mais pourquoi les gens ne pardonnent plus ko den kelen pe ma? E b'a fɔ min ye kojugu ye bi, san 5 ɲinan kɔ, e yɛrɛ tila k'a fɔ ko e pourtant a ye fɛn min kɛ, n'o tun m'o kɛ, nin tun tɛ kɛ. Nin tun tɛ kɛ. Kuma filɛ nin ye. Donc kojugu nana ni sababu ɲuman ye. Awɔ kɛ. Donc an bɛ segin ka na, an tun bɛ ɲama na, mais duwawu de nana ni ɲama nin ye. An ka taa fɛ Modibo. Donc ɲama a bɛ se ka fifa cogo di? Parce que ni ne y'a faamu, a ko caman b'an sɔrɔ duw kɔnɔ bi, ko caman b'an sɔrɔ baarakɛyɔrɔw la bi. N'i ye ɲamaw ni an yɛrɛ ka ko kɛtaw ni an faw ka ko kɛtaw ni an baw ka ko kɛtaw bɔ a la an nɔfɛ, an yɛrɛ ma fɛn kɛ dɛ. A tɔ bɛ dɛ. Parce que an bɔra minnu na, olu ye kojuguw kɛ, u ye koɲumanw kɛ. N'i taara filɛlikɛlaw fɛ yen minnu b'a ye, u b'a fɔ ko e fa bɛ yen, i tɛ saraka bɔ a ye. Fo ni filɛlikɛla tɛna ɲini k'a ta tɔgɔ ma, k'i tɛ saraka bɔ nin ye, nin ye ko k'aw ye dɛ. Mais e yɛrɛ t'a dɔn, i fa m'a ɲɛf'i ye, ba m'a ɲɛf'i ye, tɛ foyi kalama, e kɔni ye kunfɛmaa de ye. Don dɔ la an y'a kuma kɛ yan, i bɛ saraka fɛn fɛn bɔ, a bɛɛ tɛ bange la, a bɛɛ tɛna bange e ma, a bɛ se ka bange i den ma, a bɛ bange i mɔden na, a bɛ i fu fa fu. Bon maintenant e y'o ko ɲuman kɛ, e y'o bila, mais Ala tɛ ɲinɛ o kɔ o. Bon maintenant filɛlikɛla de bɛ se ka taa fɛ, ou bien i dalen sugo la, i bɛ to ka dɔ ye tan, a bɛ n'a bolo jɔ i ye. Bɛɛ b'a la. K'i k'a sɔn. K'i k'a sɔn. Bɛɛ b'a la. Ala. A b'i komi e ka sokɔnɔ ɲinɛw sama ni nɔfɛ cogo min na. Ayi Modibo, an ka sokɔnɔ ɲinɛw ko kuma la. Bon ne ye n sen bɔ kuma la. Ɲinɛ na Lamini ta ka bɔ a la sokɔnɔ ɲinɛ. Fɔ ni maa wɛrɛ nana, bolo wɛrɛ nana fa. Bon ne kɔni ne ye n sen bɔ kuma la. An ka duman na. Ka dɔgɔ 7 an ka san kelen kɔnɔ ɲɛ juguni ɲuman. Jaga ne ma to guwan kelen lɔ bila dugu kɔnɔ. Jaga juru jajɛ juru tɛ ɲɛ kelen bɛ kɛ bila dugu ni segu dɛ. Jaga Famori Tarawele. Ka kɔngɔ 7 an ka san kelen kɔnɔ sɔnni kuma cɛ. Jaga ne ma to kɔrɔti kɛlɛ la sɔnni kuma cɛ. Jaga jɛngɛ juru sen ɲɛ kelen ma k'i bila tuguni segu dɛ. Jaga famori ni su. Ma cɛkɔrɔba mana don wula fantan ni bantan na ne tumutumu de ko furujugu furujugu tɛ sa furujugu tɛ ca furujugu kuma ko kuma tɛ fana kɔlɔn ɲani wula la. Wa musonin kɔnɔma kuruma tɛ don wolo wa tɛ tɔgɔtigi bɛ kɛnɛ. Jaga famori le. Wa bolini kelen bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔrɔ nka t'i ka soma ye ten ni mi yala dɛ. Jaga famori le. Wa daganin kelen bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔrɔ nka t'i ka soma ye ten ni mi yala dɛ. Jaga famori le. Wa ala tɔgɔnin kelen bɛ mɔgɔ bɔ nɔgɔrɔ nka t'i ka mori ye ten ni mi yala dɛ. Wa mɔ dɔ tigilen misiri la e ma lɔnniya kɛ. Jaga ne ni bama ye ɲɔgɔn na famori ye ka bɔ sɔgɔɲɛ kɔnɔ dɛ. Jaga famori le. Ma sɔgɔɲɛ jabe tununa. Jaga sɔgɔɲɛ jeje tununa. Jaga sɔgɔɲɛ baba tununa. Sɔgɔɲɛ numumoriba tununa. Sɔgɔɲɛ jodinja tununa. Sɔgɔɲɛ maligi tununa. Jaga sɔgɔɲɛ fasun tununa. Sɔgɔɲɛ kosa tununa. Ma jobugukaw la bama tɛ tununa bala tununa dɛ. Wa sɔgɔɲɛ jurukɔrɔkɔrɔ tɛ so. Ka Zangabugu bama ne wele Zanga wele ka bɔ Zangabugu. Ma Jabakabugu donso ba ne tununa ɲama tununa. Ma sa yoga wula la kunna a ye yɔrɔnin kelen. Nka ɲama saya n digira na jura kɔnɔ dɛ. Jaga ma nɔgɔlen min bɛ tunu ka mɛ sɛlɛ kɔnɔ. Ma ka sɛlɛ k'o la bama ne wele makɔnɔ kulubali. Ka sɛlɛ ɲinankɛ wele. Ka sɛlɛ jabe wele. Ka sɛlɛ famuguri wele. Ayiwa ka sɛlɛ wele. Sɛlɛ ninnu ye jɔn de ye? Sɛlɛ bɔ ye n fasoba dɔ de ye. N faw caman ni mɔkɛw caman danbɛ yen nɔ. Sɛlɛ. Wala donc sɛlɛ jabe ale ne kɔrɔkɛ don. Ɲanankɛ ye n kɔrɔkɛ ye. Mais Mamuru o ye mɔkɛ ye. Cɛma ye n mɔkɛ ye. Baba ye mɔkɛ ye. Koyita ye mɔkɛ ye. Ɔ Npiyɛ o ye n fa ye. Ɔ Jangoba ninnu u ye n faw ye quoi. E jɔ dɛ. Ne ɲɛ bɔra e fɛ sisan sisan. Yarɔ. Parce que a mɔkɛ caman fɔ. Awɔ. Voilà. Fɛnjuguw don. Fode Musa Sidibe. Fɛnjuguw don. Wa ne ɲɛ ma bɔ a fɛ koyi. Ne ɲɛ bɔra a fɛ dɛ. I ɲɛ bɔ a fɛ. I ɲɛ jɔ a ɲɛ na. N kɔnɔba e bɛ se k'i fa fɔ fo 7. Ne bɛ se ka n fa fɔ fo 7. An ka taa fɛ. Hali fo ka tɛmɛ o la. I y'a faamu. A ye 7. Ka da 7 na. I fa. Ne fa. O ta faw. Ou bien n yɛrɛ faw. I b'a daminɛ i fa ayi. I fa. K'a tɔgɔ fɔ ka taa. O fa. O fa. O fa fo 7. Oui. I ma u m'u tugu tugu ɲɔgɔn na sisan. Kosɛbɛ. Ne y'a fɔ cogo min na. I hakili b'u bɛɛ la wa? Kosɛbɛ, ne hakili b'u bɛɛ la. N'an taara o faya sira fɛ, ne fa o ye Numumori de ye. Numumori. Voilà. Numumori Tarawele. Numumori Tarawele. Voilà. Bon Numumori. O fa. Ale bɔra Maliki la. Maliki. Voilà, o ye Maliki Tarawele. N y'a nɛgɛ minnu fɔ n k'u turu mɛ Bɛlɛdugu kɔnɔ n'o ye taamasiyɛn ye. Maliki de ka baarakɛminɛn y'u ye. O ye ne fa fa ye. Bɛnbakɛ tɛ dɛ, o ye mɔkɛ ye. I y'a faamu dɛ. Bon Maliki fa o ye Jotin ye. Joti. Voilà. I y'a faamu dɛ. Jotin fa o ye Ɲamanton ye. Ɲamanton. Voilà. Ɲamanton ale kaburu bɛ Kɔlɔkani dugu kɔnɔ. I y'a faamu dɛ. Bon Ɲamanton fa o fana ye Numɔriba ye. Numɔriba. Voilà. A o de tɔgɔma ye. O sɛbɛn ne fa ye. Donc ale fana bɛ Mɛtɛmugu. Ale ni Sirifikɛ kaburu de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ Mɛtɛmugu Jɔnkuna ninnu ka dugu la. I bɛ to ka taa yen. Kosɛbɛ. Parce que o y'i 5nan de ye dɛ. Kosɛbɛ. Tɛ 5nan ye. Awɔ. Voilà. Donc Numɔri fa o ye Cɛjan ye. Cɛjan. Voilà. 6. O ye 6 ye. Bon Cɛjan fa o ye Mamuru ye. An k'an jɔ ye. An bɛ se k'a dafa 7. A 7 dafara. 7 dafara. Awɔ. Fo ne fɛ ka ne fara a kan. N ko ne bɛ ka diya. Ne bɛ yen, ne sigilen don ka tɔgɔ kɔnɔ. Dangaden, i fa ne kunna ban de. N bɛ danga kɛ k'i fa yan. Bravo. A ma Fode fɔ, a bɛna Fode Musa fɔ nin bɛɛ kɔ. Mais n ɲɛ bɔra cɛ fɛ. A y'a tugu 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 ɲɔgɔn na sisan. Fɛn ninnu y'o ye. Mais i ka cɛkɔrɔba de ye nin bɛɛ f'i ye. Ne ka cɛkɔrɔba de ye nin bɛɛ fɔ n ye. I y'a durusi kunkolo kɔnɔ. I y'a durusi kunkolo la k'a daminɛ fo. Dɔnkilidala den tɛ. K'a daminɛ fo Kodowari k'a daminɛ fo Kodowari Samatigila ka na bila fo Bɛlɛdugu. Ne ɲɛ tɛ anw mɔn ka bɔnw sigira yɔrɔ min na ko ne ma se yɔrɔ min na k'a daminɛ fo. I yaalala bɛɛ la. K'a daminɛ fo Kodowari fo Bɛlɛdugu. Mais munna i bɛ ka Côte d'Ivoire fɔ. Côte d'Ivoire bon n'i k'i b'anw barajuru ɲini yɛrɛ i bɛ taa daminɛ fo Côte d'Ivoire Samatigila. Samatigila. Oui. O y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire tɛ yen. Kosɛbɛ o y'a sɔrɔ Côte d'Ivoire tɛ yen dɛ. Voilà. Sinon n ye sinafɔ tulo bilen yɛrɛ yɛrɛ. Ɔ nka sigiyɔrɔ de bɛ mɔgɔ yɛlɛma. N'Ala sɔnna. Voilà. Nɛgɛjuru ye 20 21 0 0 11 an bɛ mɔgɔ 3 ta. Ɲama bɛ fifa cogo min na n t'a dɔn ni siramugu bɛna k'i da ni mɔgɔw kan ka wuli ka t'i sigiyɔrɔ la ou bien n'i bɛ dɔɔnin fɔ ɲama ka bɔ a nɔfɛ n'o tɛ an ye ɲinɛ caman faga dɛ soso yɛrɛ kɔni. Bon soso ta de ka jugu ni bɛɛ ta. O bɔra soso na lamini ci. Tonton ne tɛ sogo faga. Hɛrɛ tilenna. Allo. Allo. Oui. Lamine. Tila. Soso bɛ taa ne tɛ soso. Baasi foyi tɛ yen Lamine. Vraiment émission ka di kosɛbɛ. Aa ko i ka mɔgɔw ma i ka invité ma ko n'i bilasirali. N'Ala sɔnna n'Ala sɔnna. U bɛ ka mun fɔ. I ka taa la ninnu b'a dɔn. Nin tɛ kunfɛ kuma ye ninnu da dɛ. Ala k'an n'u sɔn. Amina. Lamine Kɔnɛ don ka bɔ Maɲanbugu Jantigi la. N'Ala sɔnna Kɔnɛ. Lamine. Hali balimakɛ filɛ ka mun fɔ. An b'an sen da o sen da nɔ la. An bɛ fitinin min dɔn a la an b'o fɔ. Lamine. N'o sogo. N'a ye den wolo. K'a bɛ taa dumuni ɲini. Ka na d'a den ma. N'o donso y'o faga. Lamine o ɲama ka bon dɛ. Donso dɔw bɛ yen. U bɛ sogo jubatɔ dɔn. Mais denmisɛnnin bolo don kumani donsoya la. I bɛ taa sɔrɔ ale tɛ tɛmɛ sogo la quoi. Ale bɛ tɔgɔ ɲini. Mais n'o karamɔgɔ ɲɛnama t'i la. I mago bɛ sa. N'i ye nɛgɛ bɔ a dɔw kan. I t'o kɔ lakale. Fɔlikɛlaw b'a fɔ o de ma ko jitafilen k'a b'i sɔn o la. An karamɔgɔkɛ b'i kɛrɛfɛ i bɛ tila k'a ɲininka o la. A bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna o la. Lamine. Ɲama bɛ ɲinɛ la. Ayiwa. Lamine hali kibini ɲamatɔ. N'i tora kungo kɔnɔ yaala la. N'i nana ale fan fila ci. Lamine i ye ko sɔrɔ sa dɛ. Lamine. Saga kelen kelen min an bɛ a dun nin. Ɲama b'a la. Saga dɔw bɛ yen n'i y'a faga. I denkɛ fɔlɔ bɛ sa. Siga foyi t'o la Lamine walayi. U b'a fɔ o ma ko saga barakɔrɔlafin. Karamɔgɔw b'a dɔn. Nkalon t'a la fiyewu. Lamine saga jiginna jɔnni kɛtɔ ma k'a den kunmabɔ ka jɔn den kunmabɔ. Saga jigintɔ. Ala ye saga jigin. Ka na ni mɔgɔninfin de ni kunmabɔ. Ah d'accord oui. Nabila Ibrahima. O kɛra ten o kɛra ten. Lamine n'o i bɛna saga faga. N'i ye muru kɛ ka saga kan tigɛ. N'o y'a sɔrɔ ɲama bɛ saga la. I bɛ muru turu yiri la yiri in bɛ sa. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ou bien i b'a turu dugu ma. Kosɛbɛ. Ɲama bɛ segin dugukolo la. Kosɛbɛ kosɛbɛ. A kɔrɔ. Sinon ni ti ko dɔn. A b'i faga dɛ. A b'i faga yɔrɔnin kelen. Lamine. Hali sɛ. Don dɔ ne sigilen tora cɛkɔrɔba bɛ ka sɛw faga. A taara se sɛ dɔ ma a y'o bɔ a la k'o bila. N y'a ɲininka ko mais munna nin ti faga ko nin ti sɛ faga ta ye dɛ. Hali n'o nin b'i faga. N'ale ye nin kantigɛ a y'a yɛrɛ kantigɛ dɛ. Kosɛbɛ. Aa o don ne siranna. Bon yiri fana. A b'i sirakun bɔ. Lamini. N bɛ fɛn dɔ fɔ sisan a bɛ mɔgɔw gaw kamana la. Nɛrɛ. Waati min na nɛrɛ feerelen don. N'i ye baara kɛ ka nɛrɛ fara bɔ. N'a sera muso kɔnɔ. N'a muso ye den o den wolo a bɛ wɔlɔwɔlɔ. Siga t'a la. A bɛ wɔlɔwɔlɔ ye mun ye. A bɛ kɔnɔ bɛ tiɲɛ. Kɔnɔ bɛ tiɲɛ. Kɔnɔ bɛ tiɲɛ. Lamine. Ko ye émission in ka di. N kɔni tɛmɛtɔ don n ye n da don baro la. A diyara n ye a diyara n ye. Siga t'a la an b'a ɲɛfɔ ko vraiment. I y'an bilasira vraiment a diyara n ye kosɛbɛ Ala k'an ni sara. K'u cɛsiri kosɛbɛ. Ala k'an ni sutura. K'u ka mɛn k'an baro. Mais a diyara n ye mais e ye sɛ ta fɔ cɛkɔrɔba m'a f'i ɲɛna n'o sɛ façon yera sɛw la i b'o dɔn cogo di wa ni fɛn ɲamatɔ Ni i n'a fɔ sisan i bɛ se ka taa saga sanyɔrɔ la, ou que a bɛ sɔrɔ i ka sagaw la, i b'o dɔn cogo di ko bon ne ka saga nin, saga in ye saga ɲuman ye, saga in tɛ saga ɲuman ye, nin ka kan ka kɛ saga in na, nin man kan ka kɛ saga nin na, a santɔ ou a maralen don i bolo, ou bien misi la par exemple, i b'o dɔn cogo di? Cɛkɔrɔba ma fɛn ɲɛf'i a la. Lamine, a kɔni ne y'a ɲininka saga ta la. A ye mun fɔ n ye, a ko muru min i b'a kɛ ka saga kantigɛ, i bɛ kawatimi kelen pe de ci muru in kan, i bɛ Ibrahima tɔgɔ don a kɔnɔ, i bɛ palan fa ji la k'a don a la, ka i ko a la. A mana kɛ ɲama o ɲama ye, e mun y'a faga a t'i sɔrɔ. A mana kɛ, a t'i kɔ sɔrɔ. O mana kɛ bagan o bagan ye. Bagan o bagan. I bɛ kawatin Ibrahima tɔgɔ di, i bɛ kawatin kɛ ka Ibrahima tɔgɔ sɛbɛn. Awɔ, kawatin kelen pe, kawatin sugu o sugu n'i y'a ci walan murukisɛ sanfɛ, i bɛ Ibrahima tɔgɔ don a kɔnɔ, k'a su palanfaji in na, ka joli in ko ka bɔ a la, ka sɔrɔ k'i ko a la. Walayi yɛlɛma ko 7 ye, ɲama in t'a sɔrɔ. Kawatini ye tɛrɛ sugu jumɛn de ye? I b'a fɔ ko mimu dɔ quoi, i ye mumu dɔ kori dɔ ci dɔrɔn, o ye Ala ye Ibrahima den kunmabɔ cogoya min na, a b'i fana kunmabɔ o cogo in na quoi. Donc muru jelima in na, jeli bɛ muru la yɔrɔ min na, i b'i bolo kɛ ka kori, i bɛ bolo kɛ ji in na k'a ko quoi. I b'i bolo to ji la sisan, i b'i bolo kɛ ka ko a la, i b'i bolo kɛ ka kori ci muru sanfɛ. Awɔ. Ɔ, ka Ibrahima tɔgɔ sɛbɛn arabukan na ou bien tubabukan na? I y'a sɛbɛn français la, i y'a fɔ arabukan na o, i y'a fɔ kumakan na o, a bɛɛ ye kelen. Ah, n'i ye tɛrɛ nin ci, u kori ci muru sanfɛ, i b'a fɔ a kan Ibrahima. Voilà, Ibrahima, Ala ye Ibrahima kɔ den na a kisi ka bɔ fagali tɔɔrɔ ma cogoya min na. Ala ka e kɔ kisi o cogo kelen na. E n'i kɔ kisi o ɲagankata ma, ɲankata ma. Voilà, saga ɲankata ma quoi. Dabali o dabali bɛ bagan in na. Wa Lamine, o tigilamɔgɔ bɛ bagan kantigɛ fo ka taa fɔ ko a sara, bagan kasara t'a sɔrɔ. Alibarika. I dan sɔgɔ i ni ko. Marhaba. Alibarika, Ala k'i sara. Ami ami. I b'an ka foli fɔ Kiyasu ye. Amina rabi. Kiyasu ye n denkɛ de. Ah, Kiyasu y'i denkɛ ye dɛ. Non, Kiyasu ye n denkɛ ye kosɛbɛ. A ne ma dala ko e ye maa kɛnɛ ye. E b'a dɔn ko Karimu Kɔnɛ. Ɔ, Jarakɛni. Ni ko. Ala sɔnna ma. Ayiwa, an bɛ mɔgɔ kelen ta, an bɛ sɔrɔ ka na kumaso kɔnɔna la. Nɛgɛjuru ye 20 21, nka n balimakɛ ka di ma in fisayara dɛ. Vraiment, vraiment. Aa, yɛrɛ tilenna wa? Allo? Allo, an tile. Man ce, maakɔrɔw ka kɛnɛ don, an tulo b'i la, an bɛ dankun na. Awɔ, aw sila, aw Tarawele, aw Sidibe. Asa Jalo don. Ee, Bugutigi Jalo. Awɔ. Nin ye fila yɛrɛ yɛrɛ kumakan ye. I dan sɔgɔ. E tɛ fila furu ye, e tɛ fila fila manani ye. Aw dan sɔgɔ, aw ni ko. Ko ko ale de taara nɔnɔ kɛnɛ kɛ ka n ko ka ɲɛ ni n ka denbaya. Jalo. N ko i ye ko se numukɛ ni ma koyi. Jalo. Kɔnɔboli n'u bɛɛ sigi ne den tigɛ so kɔnɔ ye. Jalo. Non, nin ye Asa ye fila yɛrɛ yɛrɛ dɛ. Numu ka fila ka nɔnɔ kɛnɛ min. I ni Fode Musa tɛ kelen ye fiyewu. Ni kɔnɔboli bɛ ɲɔgɔn na. Basi foyi t'o la, u b'u ko diya. A diyara n ye, Ala k'i sara. Ala k'i sara. Vraiment, a diyara n ye kosɛbɛ. Ala ka wula hɛrɛ d'an ma, Ala ka bolo mɛn a la. Amin. Ala k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn lamɛn. Amina. Nse. Lamini Sila. Nba, a diyara n ye Jalo. Awuri. Awa, a diyara n ye, Ala k'i sara. Yarabi. Awa. A k'an bɛn. N'Ala sɔnna a ma. Sisan, ɲama bɛ fifa cogo di? Voilà. Yɔrɔ dɔ fɔra sisan. Awɔ, o yɔrɔ tɛ ko diyaw ye o. Olu tɛ sira munumunu ko fana ye. O tɛ munumunu koba ye. O tɛ munumunu kobaw ye. Sira mugu tɛ min. Dakurukan kelen, ɲama bɛ fɛn bɛɛ la. Nka suya ye gundo min ye, n'i ma don a rɔ, i tɛ se k'a gundo dɔn dɛ. A ma dɔn cogo i t'o dɔn dɛ. Donc ɲama bɛɛ n'a gɛncogo don. Est-ce que i y'a faamu? Parce que komi a ye k'a fɔ cogo min na, ne bɛ dɛsɛ ka sɛ dɔ faga, ne bi tɛ, moriya de nana ni ko dɔ y'anw kan, c'est à dire lagosili tɛ dɛ, fo maa caman bɛ halaki dingɛ kɔnɔ. Sinon n'an tɛ faamuyabaliya fɛ, kosɛbɛ, n'an tɛ bi la, bagan kantigɛbaa mɔgɔw bɛ yen, a bɛɛ b'a dɔn, bɛɛ tɛ o. Toujours o y'o ɲamakala sira kelen. Dugutigi a bɛ fɔ de a ye taa numukɛ wele ka na, k'a kana n ka saga kantigɛ, a ye taa n ka murukalatigi wele ka na. N b'i ka kuma ni sɔnji la dɛ. Voilà. Ne mɔnna de, ne ɲɛ yɛlɛla de k'a fɔ u bɛ mɔgɔ ci tuma bɛɛ k'a ye taa karisa wele ka na, a bɛna bagan in kantigɛ. Voilà. Mais i tɛ mɔgɔ kelen sɔrɔ so kɔnɔ min b'a kɛ. Bon, a tɛna fɔ u tɛ se k'a kɛ dɛ. Nka a bɛ di a kɛbaa de ma. Wa n'a fagara ka da o kan, a bɛ tila k'a fɔ ɔ i t'a lajɛ ni den dɔ bɛ k'o kana boso. A bɛ boso, bosola ka bosolantigi ka bosola bɛ d'a ma, kantigɛla ka kan bɛ d'a ma. Kan bɛ d'a ma. I y'a faamu dɛ. O ɲama bɛ sɔrɔ cogo di bilen? Ɔ nka ni o ko nana bi, hali n'a y'a sɔrɔ numukɛ ni a ka kɔmɔforoko jɔ a bɛ fɔ k'o ta kantigɛ parce que k'o tɛ seli. K'o tɛ seli. Han? E yɛrɛ b'i jɔ n'i ka kun dɔ de b'a la. Seli dulɔkiba jɛni ye. Ka na ko e de bɛ seli. Ka bagan in kantigɛ k'e bɛ seli. E bɛ seli nka a kantigɛ kan t'i da dɛ. Kantigɛ kan in de b'e da. A kantigɛ kan t'i da dɛ. An bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ koyi. Wa fɛn dɔw bɛ yen c'est à dire ni anw fana ka laadala ko tɛ, maa si ka surekan tɛ se k'o bamayɛlɛma. Ayi, diɲɛ kɔnɔ. O tɛ se ka kɛ o. Ni an ka n'anw yɛrɛ ka laadala ko tɛ, i ka bamayɛlɛma foyi tɛ se k'a yɛlɛma. O ye jumɛn de ye? O b'i n'a fɔ ɲama ninnu n'a ɲɔgɔnna si. Ah d'accord. I y'a faamu dɛ. Parce que n'i y'a dɔw ɲininka u b'a fɔ k'a fɔ n'i ja tigɛra nin yɔrɔ nɔ kulu wala kala ta kulu wala i bɛ kulu wala kala yɔrɔ dɔrɔn wala i bɛ boli ka taa k'i ka kɔrɔlen to yen. I y'a faamu dɛ. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ. I bɛ taa boli lagosili tɛ dɛ. Ah non, tiɲɛ de don. I bɛ taa k'a to yen, i bɛ taa k'i ka wala to yen. E yɛrɛ tɛ kulu a tɛ jigin e kɔnɔ yɛrɛ. I y'a faamu dɛ. I bɛ se ka dungare jɛmannin ta dɔrɔn k'a sin yɔrɔ dɔrɔn wala i bɛ tɛmɛ foyi t'i la. Dungare kelen. Dungare gansan. Mais ji kunnakolo tɛ kun. Peut-être i bɛ se ka taa sɔrɔ kuranɛ tɔgɔma fo la koyi. Ayi non. I bɛ se ka taa sɔrɔ dɔw bɛ se ka kɛ k'a fɔ Lamini yɛrɛ y'a fɔ ah ne bɔra n bɛnbakɛ de la fo n'a y'a sɔrɔ ne bɛnbakɛ n'a ma nin kɛ tan n'a ye nin kɛ tan sinon n'o de ye tiɲɛ ye sisan bilisi ka k'i komi a tɛ yan. Foyi kana yɔrɔnin bɛɛ a fari bɛ fa a fari bɛ fa. Ne delila k'o baro bɔ yan. U delila ka alimami mɔgɔ 12 minɛ kɔrɔnfɛla kelen n'u kantigɛli u ka si dugu ma jɛ u bɛ kantigɛ mɔgɔ 22 mais mɔgɔ 2 de bɔra. Mɔgɔ 22 nɔ mɔgɔ 2 min mɔra ala ni ni kelen garisɛgɛ don ɲɔgɔn na hali wele na ni n bɔra n bɛ se ka taa fɛ a ka so a y'o fɔ n ɲɛna kuranɛ m'ale kisi dɛ lagosili tɛ kuranɛ m'ale kisi ale fa boli de y'ale kisi ko n tun bɛɛ fagara mɔgɔ 22 in bɛɛ fagara f'u mɔgɔ 2 wa ale tɔɲɔgɔnkɛ fana ko ale bɛnbakɛ fana su de y'ale fana kisi nka ale kɔni bɛ taa bɛnbakɛ su sɔn. A y'a dama kasi o de la. Ale y'a dama kasi o la ale fana y'a dama kasi u ka foroba boli la u d'olu kisi. Sinon k'a daminɛ su daminɛ fo ka taa dugu jɛ c'est à dire ala tɔgɔ tɛ n'u dama se min ma. I y'a faamu. A komi n y'a fɔ ko cogo min na parce que ala ye mɔgɔ da mun kɛ kelen dɔ bɛ yen e bɛ fɛn fitinin dɔ fɔ ala dugulen tɔgɔ a bɛ mago ɲɛ fo ka taa se fu fa fu ma nka dɔ bɛ yen n'i y'i ɲɛma dɔ tigi fɛ i b'a jɛ. Aw tɛ mɔgɔ suguya kelen ye. Barikaw tɛ kelen ye. Aw baw tɛ kelen ye. Aw tɛ mɔgɔ suguya kelen ye quoi. Aw bolo yɛrɛ de tɛ kelen ye. Aw bolo de tɛ kelen ye. Problème de bɛ yen. Kelen ye o. Kuranɛkala dun bɛ mago ɲɛ a bɛɛ ye ala ko ye koyi nka walahi i b'a sɔrɔ Fode Musa i b'a sɔrɔ josɔn fana de b'a mago ɲɛ koyi nka o tɛ se ka kɛ kafiri ye non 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 wa aw b'a mago ɲɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ o sira de fɛ i y'a faamu dɛ bon numukɛ kan ka fɛn min ɲama langari ni morikɛ ko parce que ko numukɛ tɛ seli k'a tɛna an ka seli saga kantigɛ ɲama de b'a la. E yɛrɛ y'a kantigɛ n'a y'a kantigɛ sogo bɛ dun nka sogo tɛ dun jayɔrɔ dɛ. Dɔ ye n t'a dɔn a bɛ kuranɛ de kɔnɔ dɔ ye nin kisa façon fɔ kalanden 2 ni ɲɔgɔn cɛ. Kalanden kelen o tun kun birilen don kuranɛ kalan dɔrɔn de la ale bɛ ka kalan kɛ a bɛ ka kalan kɛ dɔ nin bɛ ka kalan kɛ mais ale jan bɛ karamɔgɔ de la hali ni karamɔgɔ ko ten a bɛ girin ka na karamɔgɔ ɲininka a bɛ karamɔgɔ ka fini ko a b'a ka yɔrɔ furan a b'a ka yɔrɔ jɔsi a jan a bɛ baara la karamɔgɔkɛ ye mais nin bɛ sɔn baara min ma nin tɛ ka sɔn baara ma nin y'i ɲɛsin kalanjɛ ma nin y'i ɲɛsin kalan ni fɛnkɛ ma donc mais kalanjɛ kɛla kunkolo fara kalan na ka tɛmɛ dɔɔnin kan dɔɔnin bɛ dɔnniya ale ye dɔɔnin sɔrɔ mais ale y'a ta kɛ karamɔgɔ jɔsili ni karamɔgɔ ka ladonni ni awɔ ka i ta k'o ladonni ye. A kisa ka jan dɔ de tun bɛ k'a ɲɛfɔ ɔ u taara se yɔrɔ dɔ de la ko dɔnnikɛla in de b'a dɔn ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan bon maintenant ale taara ale ye fɛnw a ka jan c'est pour juste te dire que barika ni duwawu ni bɔkolo bɛ se k'i bɔ ko caman na fɛn ni fɛn belebeleba dɔ la kalanjɛ kalanni ten o t'i bɔ o t'i bɔ dɛ donc o kɔrɔ de k'a fɔ kalanjɛ gari ka kuranɛ kalan kuranɛ ti gansan ye mais k'i ci kɛ kuranɛkala ye barika t'i kɔ duwawu t'i kɔ i bɔkolo ɲuman t'i la i b'i yɛrɛ kan i jija dɛ i jija dɛ ko ne t'i fini i kana fini i b'a jeni nka ɲuman t'i fa siga foyi t'a la. Ala ka hakili ɲuman d'an ma. Ni Ala sɔnna. Dan sɔgɔ i ni ko. Donc ɲama kɔni ye fɛn dɔ ye, ɲama bɛ ɲama faamuna o. Kosɛbɛ. Donc n'i ko ɲama, i ko tere, n'i ko tere, i ko kara. Duwawu tɔ in sa an mago b'o de la. Voilà. An ka taa fɛ. Ɔ komi donsoba sigi la. Kɔntɔrɔ ni sanɛ k'i sɔn. Mandemori su k'i sɔn. Mandemori su k'i sɔn. Voilà. Gwɛtɛrɛgbɛ su k'i sɔn. Gwɛtɛrɛgbɛ ye jɔn ye? Parce que nin bɛɛ tun ye Mandemori ka kisa de ye dɛ. Voilà. Donsobaw nin ye fɔlɔ mɔgɔbaw tɛmɛnenw ye minnu tɔgɔ tun bɛ fɔ. C'est-à-dire bamanan tɔgɔw don quoi. Gwɛtɛrɛgbɛ. Waati gwɛtɛrɛgbɛ o tɔgɔw don quoi. Mais n'i y'a jateminɛ gwɛtɛrɛgbɛ a sɔrɔ ka di numuw ka bonda de la kosɛbɛ ka tɛmɛ fɛngɛ kan, mais a bɛɛ ye donsoya dɔ ye. Komi depuis n'an bɛ sigi kuma in na don min na, Fode Musa yɛrɛ ka fɔlen don n'a k'a b'a fɔ parce que donsoya hali n'a ju tɛ numu ye, numu kɔni ye diɲɛ den fɔlɔ ye. An b'an kama kɔrɔta. Diɲɛ den naloma, diɲɛ den naloma. Diɲɛ den naloma. A b'o fara a kan dɛ. Diɲɛ den nalomaw de don. Lalatɔ ninnu. N'Ala sɔnna. D'accord. Gwɛtɛrɛgbɛ k'i sɔn o mana bɔ yen. Voilà. Donc marifa bɔnɛ ka bɔ a da fɛ. Marifa bɔnɛ ka bɔ a da fɛ. A kana bɔ a ju fɛ. N'Ala sɔnna. Kisi sajugu tɔɔrɔ ma. K'i kisi sajugu tɔɔrɔ ma. Kisi gungurujugu tɔɔrɔ ma. Gungurujugu, gungurun jiri tigɛlen. Voilà. O tɔ min bɛ to dugu la. Ee o ka jugu mɔgɔ ma. O ɲɔgɔn fɛn jugu tɛ. C'est ça. C'est ça. N'Ala sɔnna. K'u kisi o tɔɔrɔ ma. Amina. Bon warajugu k'u kisi o tɔɔrɔ ma. K'i kisi warajugu tɔɔrɔ ma. Voilà, k'i kisi sogo ɲamatɔ tɔɔrɔ ma. Sogo ɲamatɔ tɔɔrɔ ma. Voilà, donc n'u n'a ɲɔgɔnna si donka kɔni ye nin ye donso ni ɲɔgɔn cɛ. I komi karamɔgɔ ni kalanden cɛ. Ngɔnifɔla ni donsokɛ cɛ. Dubabu in kɔni ye nin ye. Donc Ala sɔgi sago. Sago tigi Ala ye. Hakɛto b'o kan. Sala la dajɛkun. Nɛgɛjuru ye 21 0 0 11 mais d'accord an bɛ taa fɛ hɛrɛ tilenna. Allo. Oui, an tulo b'i la. Oui. Aba. Aw ka kɛnɛ? Baasi t'an na. Kɔri baasi t'aw la yan? Baasi foyi tɛ yen. Somɔgɔw? Nba. A ka baro vraiment a ka d'an ye. Ala k'aw si jɔ a ka caman fɔ a ɲɛna. N'Ala sɔnna. Vraiment baro in a bɛ mɔgɔ bilasira. Komi an fana sigilen bɛ se ka to an ye mun mɛn mɔgɔkɔrɔbaw fana ta. An bɛ se an fana se ka a faamuya dɔ sɔrɔ a ko kɔnɔ. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Mun kumana saga ko kan tan. Ko n'i ye saga barakɔrɔfin faga. K'a bɛ se ka i denkɛ fɔlɔ ntɛnɛn bolo. Kuma la cɛ ti ban. B'a fɔ kuma la cɛ ti ban bamanankan don. A faamuna. Voilà. Donc ale saga barakɔrɔfin kelen fɛnɛ. Ni denkɛ ko gɛlɛyala i ma. Ko i ka muso den bɛ ka kɛ musoman ye, i ko ko gɛlɛya ko hami yɛrɛ b'i la. O saga barakɔrɔfin kelen. I b'o ɲini k'a faga. Ka ca ala fɛ n'i ka muso jɔra kɔnɔna na, a ca ala fɛ o kɛ cɛ ye. Dan sɔgɔ sa. Ni ko. O fana b'o singa n y'o mun ka mɔgɔkɔrɔbaw da. Dan sɔgɔ. A y'a fɔ ɲɛna. A kɛra ɲɛna. Siɲɛ kelen tɛ, siɲɛ fila tɛ. A bɛ saba bɔ. A tɛ tɛmɛ o kan. Dan sɔgɔ. Saga min barakɔrɔla finnen don. Mun barakɔrɔfin kelen kelen. N'i y'o sɔrɔ k'o faga. Ni diko ko hami b'i la ka gɛlɛya. I bɛ saga i bɛ saga in ta ka i hami d'a kan. I b'i hami d'a kan. K'a kantigɛ. Ka ca ala fɛ n'i ka muso jɔra kɔnɔna na, a bɛ kɛ musoman ye. N'i y'a kantigɛ i b'a sogo kɛ cogo di? I b'a dun, foyi t'a la. Bɛɛ b'a dun. I b'a dun. N'Ala sɔnna a ma. Saraka k'a fɔ ko i bɛna di di mɔgɔ ma, i b'a sogo tobi k'a dun. N'Ala sɔnna. Merci. A diyara n ye, an b'i fo. A diyara n ye kosɛbɛ. Ni ko. Vraiment a diyara n ye kosɛbɛ. Fode Musa Sidibe, Kante, Buba Kante ko k'a bɛ fɔ ko i lankolon 12, ko lankolon 12 kɔrɔ ye mun de ye? An bɛ kuma kuncɛ o kan. Ɔ an bɛ kuma kuncɛ o kan. Anw ka jatew la, n'i ye fɛn ninnu jate, diɲɛ tilalen don fan ni fan de. Fan de bɛ diɲɛ na. Fan. Fan. N'i y'a ye an b'a fɔ diɲɛ fan 12, diɲɛ fan 14. Fan de bɛ diɲɛ na. Kɔrɔn bɛ yen, o ye fan ye. Tilebi bɛ yen, o ye fan ye. Fan naani de bɛ o la. Mais o fan naani ninnu bɛɛ cɛtigɛlen de don fanw ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ komi ni mɔgɔ min bɛ nin ye fɛn ye, a ka gɛlɛn dɔɔni, a ka don a kɔnɔna na quoi. Ka détail di. Voilà, n'i ko i bɛ don a kɔnɔna na, i bɛ na ni i bɛ taa se Moribo ninnu ka yɔrɔ la. Bon o yɔrɔ dun taali man di ne ye. Ayi, Ne tɛ se ka taa ayi, yen. fɛn tɛ tila o la. O yɔrɔw man di ne ye. Ayi, fɛn tɛ tila o la quoi. Bon donc i jija bi sa i ka t'olu ka voilà, voilà. Ɔ fɔ ni Moribo ko Ayi, a kana taa dɛ. Ɔ donc ko Kante ko n y'a bila yan. Ko Moribo ko kana taa. Moribo sabali sa, Moribo sira d'an ma Ayi, sa. o bɛɛ tɛ radio la kuma ye sa. Ɔ donc Kante, ɔ i t'i ɲɛsin bɛnkɛ ma, i dangaden, i yɛrɛ dangaden. Ala sɔnna, foli kɛ joona an bɛ tɛmɛ. Dansɔgɔ ko Ala ka araba don wɛrɛ jira an na. N'Ala sɔnna ma, ka foli kɛ an dɔnbagaw ye a n'an lamɛnbaaw k'u fo. Ko kuma min bɔra an da yan, ni juguman min bɔra a la, o ka kɛ yafaba ye. An ta ye ɲɛfɔli ye, an tɛ ko wɛrɛ ɲini. Ni fili min bɔra a kɔnɔ, u k'an wele k'o fili bɔ a kɔnɔ. K'e Lamini yɛrɛ wele pour que i bɛ se k'o filiw fɔ an ye, an b'olu bɔ a kɔnɔ. An bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman. N'Ala sɔnna. Ko bɛɛ dansɔgɔ bɛɛ ni ko. Ko bɛɛ ni ko. A diyara an ye Modibo. Awɔ, foli Musa y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan. An bɛ foli kɛ Baginakaw la kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya an ma ani Charles Siribe, u bɛ k'an lamɛn fo yan nɔ fo Baginda. Vraiment ani donsow ni somaw u bɛ k'an lamɛn kosɛbɛ. Donc an bɛ foli lase u ma komi nin y'an mɔtɔ ye kuma kɔnɔ. Awɔ kɛ. Ɔ c'est à dire an mana don maa min gasi la, o ka yafa. O ka yafa ma. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Maakɔrɔw ka kɛnɛ don. Ayiwa an kɔni bɛ dankun na dɛ. A ni ce. Maa janya tɛ fɛ mɔgɔ ye k'i ye sanutigɛ, janya tɛ fɛ mɔgɔ ye k'i ye wari. Tonton Lamini a baara ko ɲuman kɛ. Tonton Lamini, Tonton Lamini a yɛrɛ ko ɲuman kɛ. Tonton Lamini, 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 Lamini.